aw minnu bɛ ka Joliba TV News ale lajɛ nin waati in na, aw minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn, an balima lamɛnbaaw, an filɛbaaw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn, aw minnu bɛ ka an filɛ nin waati in na. Juma o juma an bɛ sigi ni jɛmukan in kɛnɛ kan, an ko a ma ko jama kodi. Jama mana fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen de ko don, ayiwa bɛɛ bɛ se ka hakilila di min ye jamana kɔnɔna kibaruyaw kan, nka kɛnɛ in na an bɛ maaw sugandi, olu bɛna kɛnɛ kan walasa ka se k'u hakilila di. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ kibaruyaw bɛ cari, maaw b'u hakililaw fɔ, kuma an bɛ maaw wele ka na kɛnɛ kan u ka se ka u hakilila di. An ka maa welelenw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ sɔrɔ, nka baabu bi a bɛna tali kɛ fɛn min kan o ye ayiwa jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Colonel Asimi Goyita. Ayiwa bi in na an b'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔna la fɛn caman de bɛ yen bi jamanadenw bɛ ka u makun. Ayiwa Asimi Goyita yɛrɛ makunnen don, o tuma makun in a bɛna bɔ a kɔnɔ waati jumɛn min bɛ tali kɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ, kuranko b'o la, lakanako b'o la, ka taa se hali min ye kidaliko ye ani ayiwa jamana kalataw, nin bɛɛ lajɛlen ye kibaruya ye bi jamanakuntigi hakili la a kan ka bɔ ka ɲɛfɔli caman kɛ jamanadenw ye. O tuma an bɛna baabu sigi o de kan bi, ayiwa jamanakuntigi ni waati minnu bɛ sen na sisan yalima a kan ka mun ni mun de kɛ. An ye wele bila maa saba ma, ayiwa a bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidilaw ye, an bɛ se k'a fɔ ten. Min bɛ tali kɛ Bubakari Peyitawo, ale ye kunnafonidila ye, a tɛ dunan ye kɛnɛ kan, an b'a fɔ ɲɛna i ni ɲankuma Bubakari. N ba Jalo n b'i fo, n bɛ n barokɛɲɔgɔnw fo, diyara n ye. ni sigira nin kɛnɛ nin kan wagati o wagati, kɛnɛ labɛnbaga n b'u fo parce que bi ka nin kɛnɛ sugu lasɔrɔ k'a lasigi a ma nɔgɔn. Donc e yɛrɛ bɛ wulikajɔ minnu kɛ i b'o wulikajɔ bɛɛ kɛ ka maliyɛnw de kunnafoni, n bɛ e fo la. Diyara n ye. Bon n barokɛɲɔgɔn jamana in kuma ka gɛlɛn parce que ni kumana ni u ma taa kuma ma taa u jimi sira fɛ u na taa fɛn dɔ ɲini, basi dɔ ɲini ou bien ka taa kara dɔ ɲini o bi kan, mais o bɛɛ na ta o n'a gɛlɛya bɛɛ ka na i sigi ka kuma olu fana kan ka fo o la. Donc teleso mɔgɔ Jeliba a kɛra radio a kɛra télé n b'a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo, mais kɛrɛnkɛrɛnnenya technique mɔgɔ n'olu ma sɔn an kumakan n'an ja tɛ bɔ nin kumaso kɔnɔ, olu minnu bɛ dibila baara la n b'u fo. O diyara n ye. Peyitawo an b'i fo. Sanba Baloba ale ye fana ye kunnafonidila ye bɔlɔlɔ sanfɛ, a ka hakililaw bɛ di bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ, nka min ye mara ɲuman n'o ye gouvernance ye a b'o kɛlɛ fana na. Sanba i ni su. N b'a ni su Jalo. Kɔri baasi t'i la? Tɔɔrɔ si tɛ yen nɔ. I bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Saha an bɛ Joliba TV lajɛbaga ni Joliba FM lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati in na, k'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la, diyara n ye. ka n kɔrɔkɛ fila fo tabali ka yan nɔ ko ko u ni ce et ensuite an bɛ mɔgɔw fo u ka lamɛnni na, parce que ne y'a mɛn k'an mɛnna bɛna an sigi a kuma yan nɔ, o y'aw ka wuli ka jɔ ye ani mɔgɔ minnu fana b'u sigi ka lamɛnni kɛ, o bɛ courage don mɔgɔw la nali la. Diyara n ye. Merci. An b'i fo. An ka maa welelen sabanan ale fana tɛ dunan ye kɛnɛ kan, Badu Escoba kunnafonidila don. Badu i ni su. An b'a ni su. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ Jalo. I bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Badu i kɔni wele o wele i b'an ka wele jaabi, an b'i fo la kosɛbɛ, i bisimila. E kan fɔ n yɛrɛ ye. Jalo Ala kana baasi foyi kɛ an si la. Ka Payitawo fo, kɛlɛkɛla. Baloba aussi. Kɛlɛkɛla. Sanba Baloba nous fatigue si les réseaux sociaux k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn, mais mɔgɔ min don a bɛ kunnafoni sanumanw di, a b'a di bonya ni karama kɔnɔna na, c'est très important. Donc ka technicien bɛɛ lajɛlen fo, parce que n'i y'a mɛn kunnafoni bɛ diɲɛsɛn, n'i y'a mɛn jabarani bɛ filɛ, technicien de y'a ka baara kɛ, ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo, mun bɛ ka Mali lamɛn Mali kɔ kan, mun bɛ ka Joliba TV lamɛn Mali la ani Mali kɔ kan, k'u bɛɛ lajɛlen fo, ka sɔrɔdasiw fo, an ka finitigilakaw fo, u ni ce u ni baara, parce que sɔrɔdasiw ni tɔɔra faso kɔnɔ i ma jufa dɛ, minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ faso ye ka faso kuma bɔ k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn, u bɛ hakɛlaw k'u bi, u bɛ année fils u ni kidali man jan, courant t'u bolo, ji t'u bolo, yala an bɛ courant ko kuma ni jiko kuma la, an bɛna an da don a bɛɛ la, jiko kuma ni courant ko kuma tɛ yen dɛ, dagolo kɛnɛ de don, donc u bɛ kɛlɛ kɛnɛ de kan, donc an k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn, n'o bɔra yen teliya la, ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo, ka fangalamɔgɔw fo, ka réseau de communication traditionnel k'olu fo, en un mot les légitimités traditionnelles k'u bɛɛ lajɛlen fo, ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo, kuma barikama Ala k'o bɔ an da, fasojɔ kuma Ala k'o bɔ an da, fitinɛ kuma Ala k'an kisi o ma. Diyara n ye. An b'aw fo dan tɛ foli min na, a ka nin foli ninnu hakili la jamanaden bɛɛ y'a mɛn,
an b'a dɔn k'a fɔ jɛmukan mana se yɔrɔ dɔ la kuma fana bɛ di maaw ma nɛgɛjuru sira fɛ olu kuma maaw k'u labɛn min ye ɲininkaliw ye ani minnu bɛna hakililaw di jɛmukan in kɔnɔna la Boubacar Keita n bɛ ɲininkali fɔlɔ e la Mali bɛ cogo di bi i ka jate la. Mali Jalo ni n ko n b'o jaabi jakuruɲɛ kelen Mali cogoya man ɲi ka da kun caman kan parce que lakanabaliya i da sera ma o lakanabaliya kɔfɛ bi ni y'an ka dugu caman bɛ yen an ka localité caman bɛ yen lakanabaliya fanga bonyana kosɛbɛ donc ni lakanabaliya ni o fanga bonyana a bɛ kɔlɔlɔ bin jamanadenw kan u ka taa ni ka segin bolo ma a bɛ kɔlɔlɔ bin jamanadenw kan u ka a tɔgɔ sɔrɔ i n'a fɔ u ka dɔgɔjɔw n'u ka fɛn o fɛn bɛ yen k'u bɛ taama ka don ɲɔgɔn kan k'u bɛ musaka sɔrɔ a la a bɛ fiɲɛ bila o bɛɛ lajɛlen na a bɛ fiɲɛ bila yɔrɔ dɔ la hali sɛnɛ la parce que n'i ko togoda dɔrɔn a kɛrɛnkɛrɛnya la a fanba ye sɛnɛkɛ bugudaw de ye u bɛ balo sɛnɛw de la donc wagati yɔrɔ dɔ la sɛnɛ yɛrɛ ye problème ye parce que la probabilité i ka taa faga i ka foro kɔnɔ o probabilité c'est trop élevé la probabilité i tatɔla i ka sauter mine kan ou bien i ka taa bin ayiwa bamaciw ka jan kɔnɔ u ka i bɔnɛ i ni na ou bien u k'i jaso ka taa ni ye o probabilité élevé don probabilité fana élevé don i kelen ka san bɛɛ kɛ ka sɛnɛ kɛ ko o sɛnɛfɛn ta k'o lasago u kana o jeni k'i bɔnɛ i ni na o probabilité bɛɛ lajɛlen élevé don donc ni o bɛ jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko o jamana ka gɛlɛn n'i bɔra yen hali an ka dugubaw kɔnɔna la bi foyi tɛ se ka san i t'i bolo ɲɛsin foyi ma ko i bɛ se ka san maintenant ni y'o kuma fɔra u bɛna fɔ an ye ko diɲɛ bɛɛ de ka gɛlɛn c'est vrai diɲɛ bɛɛ ka gɛlɛn mais ni bolo dimina a bɛ da bolotigi kun donc ni an bɛ Mali de dɔn donc Mali gɛlɛya de bɛ anw ɲɛsira la donc yɔrɔ wɛrɛ gɛlɛya t'anw ɲɛsira la Mali gɛlɛya de b'anw ɲɛsira la donc ni Mali de ka gɛlɛn an b'a fɔ ka gɛlɛn sinon ni diɲɛ bɛɛ ka gɛlɛn ni Mali ma gɛlɛn Maliyɛn tɛ an t'an da don gɛlɛya ko kuma la donc f'u k'o yɔrɔ faamuya k'a fɔ n'a fɔra gɛlɛya fura de ka ɲini a la k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ ka gɛlɛn d'accord diɲɛ bɛɛ ka gɛlɛn mais Mali ka gɛlɛn parce que gɛlɛyaw mana fara ɲɔgɔn kan donc n'i y'o ye i b'a fɛn foyi tɛ se ka san ka tila ka na tuguni bon courant ko o ma dogo mɔgɔ la parce que finalement an yɛrɛ to o kuma fɔ an t'o fɔ tuguni bon min fɛnɛ o ye jamana maracogo ye bi jamana bɛ marala bolo min kan mɔgɔ si t'a dɔn jamana in kɔni bɛ ayiwa mɔgɔ minnu kun bi ka taa n'a ye an kɔni ɲɛ b'a la a b'u kun ka taa n'a ye marifa b'u bolo ayiwa a tɔgɔ garan b'u bolo ka don mɔgɔw da la an t'a dɔn jamana kɔni b'u bolo u bɛ taa n'a ye yɔrɔ min na donc o fɛnɛ o bɛɛ lajɛlen jɔrɔ b'an na donc kidaliko yɛrɛ bɛ cogo min na bon makun min bɛ kidaliko la moi personnellement j'apprécie parce que faut pas donner la possibilité aux gens de commenter les opérations militaires. Moi, je n'ai jamais été un adepte de cela. Parce que pour moi, les opérations militaires, quand on se retrouve parce que à force d'interpréter, il y a à force de commenter, il y a donc, là, ma ben amana sigi ni kena sugu nun kan an bɛ jamana marabagaw an b'u interpeller k'a fɔ u ka jɛmɛ fɔlɔ ni file fɔlɔ minnu bɛ ka a tɔgɔ opération commenter u tɛ yen u ka mɔgɔ tɛ yen u bɛ fɛn dɔw fɔ souvent a ka bon hakili ma a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye n'u bɛ se k'a fɔ u ye parce que olu de ka cidenw don parce que u bɛ kuma minnu fɔ i b'a dɔn ko a kuma ninnu a bɔra yɔrɔ min na et puis u bɛ kuma ninnu fɔ ka sinsin ka cogo i b'a dɔn ko u bɛ ka ci k'a bila la de maintenant n bɛ fɛ ka min fɔ c'est une communication contre-productive parce que n y'a kɔlɔlɔ tɛ a tɛ nafa foyi se an ma donc les opérations militaires doivent être vraiment secrètes u ka o to o gundo la ni don bɛ na ni a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra n'an drapeau kan ka taa yɛlɛ Kidali ni fɛn wɛrɛ kan ka taa Kidali maintenant an na bali ko o ye jabaranin sanfɛ ou bien DIRPA ka o communication kɛ ka kangari da bɛɛ ye k'a fɔ mɔgɔw k'u sen b'o la donc n'i y'o bɛɛ lajɛlen ta ka fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ jamana in bi a ka gɛlɛn parce que n tɛna n da don partenariat fɛn caman caman bɛ yen nɔ olu taara c'est vrai n'i ko k'i b'i yɛrɛ ta wagati dɔ la gɛlɛyaw bɛ yen i bɛ jɛ ni o gɛlɛyaw ye nous sommes d'accord mais jamana marabagaw kan ka o exemple yira mais an y'a ye o wagati kelen olu yɛrɛ les privilèges du pouvoir olu ma jɛ o foyi kɔ hali ni u y'a fɔ cogoya dɔ la
an ko hali u y'o min fɔ an ye dɔ bɔ a la nka an b'a kɛ ka château jɔ n ko o ye ka maliyɛnw lasunɔgɔ parce que an ye dɔ bɔ jamana charge la jamana ka a tɔgɔ musaka bɔta la mais a bɛ d'anw yɛrɛ ma min ka d'anw ye an b'o k'a la ani dɔ bɔra jamana musaka la o tɛ kelen ye dɛ donc maintenant an y'o de fɔ bi i tɛ se k'a faamu ko wagati kelen ko olu yɛrɛ ka budgetw bɛ ka yɛlɛ mais et pourtant n'i ye maliyɛn ta kelen kelen i b'a ye k'a fɔ sɛgɛn bɛ yen sɛgɛn sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen donc n'i ye jamana in fɔ dakuruɲɛ kelen tiɲɛ na jamana in a ma nɔgɔn bi a ka gɛlɛn. Badu e ka hakilila ye o jamana in ka gɛlɛn bi wa. jamana in tiɲɛ fɔ n teri a tɛ teriya sa tiɲɛ tɛ baden fɛ yen c'est vrai an tɛ se k'a fɔ ko transition mɔgɔw tɛ baara la mais gɛlɛya bɛ yen dɛ gɛlɛya jumɛn bɛ yen lakana surtout camancɛla la c'est vrai que maramafɛnw caman sanna an y'u ye télé la an ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ka kɛwale ye terrain kan vraiment a ti comme 2012 mali sɔrɔdasi n'a binna kɛlɛkɛyɔrɔ la dɔrɔn c'est que kisɛ cira a disi la kisɛ tɛ ci mali sɔrɔdasiw kɔ la tuguni parce que mali sɔrɔdasi ti ko dɔn kɛlɛ ma mais o n'a ta bɛɛ gɛlɛya damadama bɛ yen gɛlɛya fɔlɔ ye jumɛn hali a ma mɛn n t'a dɔn baɲangara ni sevara ni ɲɔgɔn cɛ car saba lajɔra jeune mɔgɔw fɛ groupe de soutien musulman à l'islam n'o ye yad ka jɛkulu ye car saba o y'o passager bɛɛ cɛ ka taa n'u ye je crois o ye car kelen passager bila parce que ko o car o dugulamɔgɔw ni djihadistes ye protocole d'accord signé donc car tɔ fila in olu jama b'u bolo c'est vrai que u ye muso ni denw bila mais car fila cɛw b'u bolo hali sisan u ma se ka libérer donc n'a fɔra ko jamana kɔnɔ bɛnkan de bɛ tɛmɛ dugudenw ni djihadistes ni ɲɔgɔn cɛ o ye ko ye mun man ɲi an ma tila fɔlɔ parce que ne bɛ se k'a faamuya côté kelen na peut-être bɛɛ ɲɛsinnen bɛ Kidal ma sisan peut-être u bɛ fɛ ka baaraw de kɛ Kidal ni Kidal baara banna u bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin lakana ma dugu tɔ la mais o n'a ta bɛ u ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ mɔgɔ t'u degun ka baara la jamana in an tɛ foyi f'u ye u tɛ mun kalama parce que payitaw da bɔra ka kuma dɔ fɔ sɛnɛ n'i ye sɛnɛ ta k'a lajɛ sɛnɛkɛlaw bɛ taa ka foro la camancɛ la ani kɔrɔnfɛ la a man ca dɛ parce que n'i taara i bɛ segin i tɛ segin i t'a dɔn o mana bɔ yen n'i ye bateau yɛrɛ attaque jateminɛ bateau Tombouctou attaque mun kɛra o b'a jira k'a fɔ ko lakana sira kan gɛlɛyaw bɛ hali bi cɛsiri kan ka kɛ baaraw kan ka kɛ pour que hali bi lakana bɛ se ka sabati cogoya min na fɛn dɔw kɛra o alliance des états du Sahel o kɛra fɛnba ye o kunun na sini an ka sɔrɔdasiw ni Burkina kɛlɛcɛw u ye tiɲɛniba de kɛ djihadistes kɔ o ye fɛn ye o kan ka fɔ an ka ministre de l'énergie et des mines a bɔra Niger yɛrɛ ko taji domaine na u bɛna dɛmɛ don an ye donc état b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ yen u b'a essayer k'u seko kɛ mais o n'a ta bɛ ni gɛlɛya minnu bɛ yen a ka kan an ka fɔ n'o bɔra yen n'an ye baloko sira jateminɛ a ma se an k'o commenter o sukaro ko Musa Alassane Diallo n'o ɲɛsinnen ministre du commerce jagokun ni fɛnw ma o ye kuma bɛɛ fɔ ka ban o yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko sukaro tiɲɛ na a sɔngɔ gɛlɛyalen don bi sababu mun y'a to sukaro gɛlɛyalen don a ma bɔ ne da a bɔra ale de da ko commerçant dɔw bɛ sukaro stocké port la fo sukaro sɔngɔ ka gɛlɛya dɔw yɛrɛ bɛ nana u b'a stocké fo sukaro sɔngɔ ka gɛlɛya bon o baaraw ye État ka baara de ye ne bolo a y'a fɔ c'est-à-dire a y'a fɔ a m'a fɔ a fɔ tuma na depuis ko daminɛ aw b'a dɔn u bɛ nin wale cɛjugu bɛ k'a kɛ aw kan ka wuli ka fu sira la donc gɛlɛya o tɛ se ka dɔn o tɛ se ka fɔ ka ban kurantigɛ fana na sira la hali sisan ne nana dibi de la courant tɛ yɔrɔ si an yɛrɛ bɛ ka jama ko di an bɛ émission na bi est-ce que maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka jamakan in lamɛn donc o ye taamasiyɛn ye minnu man ɲi u bɛ kosɛbɛ parce que courant ko président yɛrɛ n'o Assimi o y'a ta ba la ko 106 milliards de francs CFA o de bɔra pour que courant ka se ka nati courant kana na tigɛ ko miliyari 7 k'a y'o bɔ ko groupe ni fɛnw ka se ka sa ne yɛrɛ bolo n'a ye courant ko problème ta ba la a b'ale yɛrɛ de ka bolo kan sisan vraiment a kan k'i cɛsiri k'a kɛ cogo bɛɛ pour que i ma kan tɛ ka sketch ye ne y'a ye sura ne yɛlɛ bɛ ne ka ne faga burutigiw b'u plaigner soudeur b'u plaigner boulanger b'u plaigner c'est vrai n'an ye courant ko kuma fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ terrain kan minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ y'a dɔn courant ko kuma tɛ yen o bɛɛ ye tiɲɛ ye mais courant fana bɛ dɛmɛli kɛ dutigiw ye u bɛ se ka denbaya balo cogoya min na u bɛ se ka do don faso kun cogoya min na parce que usines b'a la radio b'a la téléso b'a la an yɛrɛ ye entrepreneur parce que an ka gafew b'an bolo tuma dɔ la an ka gafew n'a kan ka bɔ juma a tɛ se ka bɔ juma a bɛ taa bɔ fo tɛnɛ parce que courant tɛ yen donc o ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ c'est vrai que n'an y'an ni diɲɛ ta k'a lajɛ yɔrɔ dɔ la o ye baara kɛ k'a fɔ fan bɛɛ la ko Mali tɛ kɛ batɛmɛ sira ye tuguni Mali tɛ kɛ jamana ye tuguni jamana mun na
parce que Mali tun kɛra jamana sugu jumɛn Mali tun kɛra de dɔw yɛrɛ bɛna atterrir an ka aéroport la ka Kleenex ta k'u senw jɔsi n'a ye k'a fili ka continuer Mali tun kɛra je crois que olu bɛɛ bɛ ka dabila bon MINUSMA ka taali ko Barkhane ka taali ko ani an ka diplomatie tiɲɛ minnu bɛ ka fɔ o bɛɛ walew ye wale minnu ka ɲi mais an fana bɛ mun ɲini autorités fɛ mun ye MINUSMA ni Barkhane taw ye u k'u kɔfilɛ o la parce que dutigiw de don c'est vrai que yanni MINUSMA ni Barkhane kana tun bɛ balo la mais u taara cogoya min na u taara gɛlɛya de kɔnɔ donc minnu tun bɛ baara kɛ u k'a lajɛ u janto olu la kosɛbɛ donc pour kuma ma ɲi mɔgɔ kelen da ka bɔ kuma na ni mun ye vraiment faso gɛlɛyaw b'a kɔnɔ parce que hali a mɛmɛ kɔribɔlaw fana wulila ka kuma école privée mɔgɔw fana bɛ mankan na hali énergie fana syndicats bɛ mankanci ni fɛnw na parce que a fɔra ko ma k'u kɛcogo la parce que ko ministre de l'énergie et des mines n'o ye Bintu Kamara ko o y'u lagosi donc mana bɔ justice sira fana kan baaraw bɛ ka kɛ bon y'a dɔn justice k'i da dɔ la a ko ka gɛlɛn dɛ justice ko filɛ nin ye diinɛ ko filɛ ne tɛ n da don olu la bon justice ko fana filɛ nin ye c'est vrai que u bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que wari dun ni fɛnw dɔ ka bɔ a la mais i b'a dɔn ni nin sugu ka fana kɛra ni kiiritigɛw teliyara o fana ka ɲi o la bɛɛ b'i dan dɔn bɛɛ b'a i ka position dɔn o ye fɛn ɲuman ye j'espère que j'ai pas touché aux prérogatives des magistrats parce que les magistrats sont jaloux de leur fonction tɛ fɛ mɔgɔ k'a i da dɔ la parce que n'i ma fara c'est vrai u ka baara de don n'i ma fɛn mun kalan kɛ fana ka n'i mɛn a la kosɛbɛ d'accord n bɛ tila ka kuma di ma Badu Sanba Balo Ba jamana bɛ lahalaya jumɛn na bi i ka jate la furancɛla fanga in bi maliyɛnw sewalen don i ka jate la wa gɛlɛya bɛ lahalaya jumɛn na tɔw y'a fɔ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ i ka hakilila y'o ye wa. Bon, transition, je pense qu'en bas 3 ans de l'année, quand 2020 na kana nina ambi à 100 jate hakilina de la nyesa. Bon, nous à quoi jate mena, on va faire tout comme na. En fait, on va diviser la poire à deux quoi, puisque k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen nɔ ko a bɛɛ lajɛlen ma ɲɛ o tɛ se ka fɔ et puis dire aussi que a bɛɛ ɲɛna ko o fana tɛ se ka bɔ n'i y'a jateminɛ n'i ye volet dɔw ta k'a jateminɛ i b'a lajɛ amélioration donn'olu la dɔɔni par exemple i komi barokɛɲɔgɔn fila da sera sécurité yɔrɔ ma cogoya min na n'i y'a jateminɛ on peut pas dire que sécurité kɔni sera à un niveau aussi souhaitable maliyɛnw mago bɛ min na mais effort dɔw kɛra a la effortw kɛra n'i ye kɛlɛkɛminɛnkow jateminɛ en même temps on voit aussi que recrutement ni fɛnw bɛ kɛ tuma bɛɛ pour pouvoir renforcer les rangs des unités ainsi de suite donc olu aspect ninnu dɔw bɛ yen nɔ i bɛ se k'a fɔ ko o volet ninnu dɔw ye sababaw ye dɔw kɛra hali n'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ko caman kɔni bɛ yen nɔ o b'a jɛ halisa mais an bɛ se k'a fɔ ko olu volet ninnu avancera donc puisque on a vu que commissariat kuraw dayɛlɛnna yɔrɔ dɔw la en même temps brigade kuraw dayɛlɛnna yɔrɔ dɔw la donc tout ça olu b'a permettre min ye sécurité bɛ se ka gɛrɛ an ka jamanadenw na cogoya min na hakilisigi bɛ se ka na n'a bɛ fɔ o ma ko quiétude cogoya min na u ka activité génératrice de revenus ani activité principale minnu b'u permettre ka u yɛrɛ lataa ɲɛ ani ka jamana économie lataa ɲɛ olu bɛ se ka kɛ cogoya min na bien que gɛlɛyaw ni fɛnw kɔni b'a kɔnɔna la mais je vois que le gouvernement de la transition ou bien transition yɛrɛ effort dɔw kɛ olu kɔnɔna la mais on a ta puisque an ye fɛn caman jateminɛ situation na sisan en réalité ni fɛn minnu ɲɛna je vois que an ka mɔgɔw bɛ wuli u b'o assumer avec fierté ainsi de suite par exemple ni ye diplomatie ni fɛnw ta k'a lajɛ je vois que les Maliens se tapent la poitrine surtout min yɛrɛ autorités ye ils disent que gouvernance disons an ka diplomatie ligne yɛlɛmara aujourd'hui puisque on reçoit plus des ordres an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ kuma an yɛrɛ ye an b'an ka position défend et les diplomates portent la voix du Mali ainsi de suite bien que ça reste à désirer puisque a tagabolo in bɛ dɔw arranger a tɛ dɔw arranger donc n'i y'olu fɛn jateminɛ maliyɛnw caman b'u disi gosi ni olu ye bi mais tari minnu bɛ yen nɔ en réalité problème yɛrɛ ye min ye puisque on essaie de faire fi à ces tares là on va essayer ko minnu ma ɲɛ
an b'a essayer ko olu ko ninnu n'a o kuma wulila wagati o wagati an b'a essayer ka bouc émissaire ɲini c'est à dire ka mɔgɔ dɔ ɲini k'a fɔ ko voilà ka turu da o kun k'a fɔ ko karisa de nɔ ye nin ye ni karisa tun tɛ kɛ tantɔ ou bien depuis san 30 Mali tun bɛ nin gɛlɛya kɔnɔna la bon an nana sɔrɔ tantɔ an ma se ka kɛ tan mais minnu bɛ yen nɔ n'olu ɲɛna a ka ca Ala fɛ c'est vrai olu dɔw ma kɛ transition yɛrɛ kɔnɔna la mais acteurs b'u disi gosi ni olu ni fɛnw ye bon je pense que o deux poids deux mesures an kan ka bɔ de kɔnɔna la aujourd'hui an kan ka jateminɛ bi ko min man ɲa par exemple Baruda sera insécurité yɔrɔ ma aujourd'hui an fɛn fɛn filɛ ɲɛ an bɛɛ somɔgɔw de bɛ burusi kɔnɔnaw la an bɛɛ bɔra zone reculées ni fɛnw na donc mɔgɔ minnu don an n'u bɛ kuma situation bɛ cogoya min na an b'a fɛnw caman kalama quoi bien que an tɛna fɔ ko kow dɔ minnu délaissés don mais an mago bɛ effort min na o ka se ka fournir à niveau la fɔ bi olu effort ninnu ma se ka fournir puisque n'i ye jamana situation jateminɛ aujourd'hui mɔgɔ dɔw de kɛlen don ka bɔ k'u yɛrɛ autoproclamer k'u kɛ transition kumalaselaw ye c'est à dire ni ko dɔ kɛra au lieu que transition mɔgɔw yɛrɛ ka bɔ ka kuma olu mɔgɔw de bɛ bɔ k'u yɛrɛ autoproclamer k'u yɛrɛ kɛ transition kumakɛlaw ye n'i ye dɔ fɔ dɔrɔn u kariyalen don ka na kuma kuntanw f'i ma et ils veulent même souvent k'i pousser i ka taa kuma fɔ kuma min tɛ kɛ kuma sababa ye donc an b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna mɔgɔ si tɛna an pousser k'a fɔ est-ce que o fana olu ta tɛ jamana kanu yɛrɛ de t'u bila la wa bon je ne sais pas caman b'a fɔ ten ko n ka faso kanu ko ka fisa n ka lagosi oui mais faso kanu bɛ kɛ tiɲɛ de kan et puis an filɛ nin ye i ko c'est à dire nafa t'o kuma dɔw fɔli la quoi parce que an fɛ yan filɛ nin ye jamana wɛrɛ t'an si bolo quoi ne t'a dɔn n'an ma Mali kanu an bɛna min kanu puisque n'an ma Mali kanu n t'a dɔn k'a fɔ n da la ko n bɛ Mali kanu o tɛ Mali kanu ye quoi Mali kanu ye i bɛ fɛn min apporter su fara tile kan Mali ko la bi bi in na an ka bɔ an sigiyɔrɔ la ka na an sigi ka kurantigɛ dibiw ni fɛnw tɛ parce que ka na an sigi radio la kama kuma ou bien k'an sigi télé la ka kuma parce que an b'a fɛ maliyɛnw ka bɔ ko dɔ de kalama o ye jamana kanunen de ye ni jamana kanunen tɛ an ɲɔgɔnna 120 dalen don so an tɛ bɔ ka na o donc olu n'a o ɲɔgɔnna caman de bɛ puisque ne yɛrɛ bolo an man ka kɛ ko an bɛ ɲɔgɔn pousser ka taga yɔrɔ dɔ la nafa tɛ yɔrɔ min na quoi puisque Mali bɛ yɔrɔ min na i ko bi maliyɛn min mana kɛ kɛnɛma o bɛ se ka min lase Mali ma a ka gɛlɛn maliyɛn minɛlen k'i bila yɔrɔ wɛrɛ la k'i bɛ se k'o lase quoi donc i bɛ kɛnɛma nafa min bɛ i la o de ka bon n'i minɛlen k'i bila yɔrɔ la nafa tɛ i la yɔrɔ min na quoi donc o gɛlɛya ninnu bɛ yen nɔ en même temps an bɛ wagati min na Baruda sera école ko yɔrɔ ma je vois que jamana kɔnɔna la éducation ye fɛn min ye c'est la base quoi ni éducation ɲɛna a ka ca Ala fɛ ko caman bɛ ɲa an bɛ wagati min na i ko bi Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taga n'i sera o yɔrɔ nin na lycée public tɛ yen nɔ o yɔrɔ baden de bɛ yen Mali kɔnɔna la bi commune contours bɛ yen nɔ cercles yɛrɛ bɛ yen nɔ y a même pas de lycée public mais lycée privé nin de kɛlen don ka éducation ta o yɔrɔ ninnu na k'u jɔ n'u ye voilà n'a fɔra ko éducation lycée privé mɔgɔw taara grève la il y a une semaine k'a daminɛ lundi tɛmɛnen fo ka taa bila vendredi la u ye grève kɛ et je vois que grève yɛrɛ fana ye renouvelé la tuguni ko semaine nata tuguni fana ko o grève kelenw bɛ kɛ donc olu ye volet minnu ye je pense que olu kan ka ɲɛɲini yɛrɛ de an bɛ wagati min na bi an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔna la bi bien que effort kɔni caman bɛ ka taga armée ka côté ni fɛnw na mais ne ye jamana jateminɛ gouvernement ye à peu près 20 départements jusqu'au plus donc 20 départements jusqu'au plus avec des budgets de fonctionnement olu ka échec man ka ta k'an bɛ taa an dogo armée ka victoire kɔfɛ voilà ko k'a fɔ ko non puisque souvent i b'a kuma dɔw yɛrɛ i dabali bɛ ban quoi quand je vois des gens qui se permettent de dire ko non ko armée ka victoire b'olu permettre ka kurantigɛ supporter c'est-à-dire ne ko mais est-ce que c'est pas mieux au la ministère de l'énergie ka fermer ka a wari fara ministère de la défense kan ni seulement ni o ko mais c'est-à-dire bon olu aspect ninnu de bɛ yen nɔ quoi i mana kuma o labɔ i b'a mɛn u b'a fɔ ko non an bɛ kɛlɛ la an bɛ tantɔ et puis n'i ko ko courant tigɛlen don yan nɔ mɔgɔw b'a fɔ ko non k'e de b'a ko courant tigɛlen don ko mais ko ne taara burusi kɔnɔ k'olu mago tɛ courant na ou bien ko ni gawokaw b'a fɔ cogo de bɛ ko courant tigɛlen don si c'est comme si an ko courant tɛ an bolo k'o kɔrɔ de k'an ko courant bɛ gawo ko minɛ ka d'a ma an b'a fɔ ko minɛ ka d'a ma o kan ka d'a ma yan cogoya min na a kan ka di gawokaw ma ten tɔ et puis de surcroît mɔgɔw kɔnɔ ko bi parce que ne bɛ mɔgɔ dɔw ye olu bɛ bɔ ko courant tigɛra ko ma sunɔgɔ
c'est-à-dire o ye juste pour amuser la galerie quoi parce que n'i ye courant jateminɛ bi courant tɛ sunɔgɔlifɛn quoi parce que n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ Mali combien pour cent de fonctionnaires ye a mana caya cogo cogo a tɛ tɛmɛ 3-4% kan n'i ye Mali population ta k'a jateminɛ tɔw bɛ balo cogo di u bɛ balo activité génératrice de revenus de la a n'u ka métier et n'a fɔra ko métier yɛrɛ a b'o kɛ ni fɛn min ye imagine tailleur de b'i sigi a ka tailleurie da la k'a daminɛ sɔgɔma fɔ 17h ou bien 20h courant tigɛlen don et puis kalo mana sa tuguni magasin tigi de bɛ tila ka n'a ka magasin kalo sara minɛ parce que o tɛna diya ko courant tigɛlen don o bɛ cogoya min na soudeur bɛ ten tɔ fɛn dɔ donc olu ye aspect de ye an kan ka hakili to minnu na parce que n'i y'a mɛn ko jamana yɛrɛ bɛ wari sɔrɔ ka se ka kɛlɛkɛminɛnw ni fɛnw san mɔgɔ dɔw de bɛ baara kɛ ka impôt sara mɔgɔ dɔw de bɛ baara kɛ ka taxes sara o taxes n'o fɛnw de bɛ ta k'o kɛ ka jamana la évoluer donc fɛn minnu bɛ se k'an permettre o baaraw ka se ka kɛ an man ka se k'olu négliger cogoya si la bon n'i y'olu négliger a bɛ komi i bɛ ka front dɔ wɛrɛ de la wuli et puis n'olu feriserew farala ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ maliyɛn fɔrilen don instrumentalisation na kojugu parce que moindre des choses seulement n'a farala ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ feresere cayara dɔrɔn i b'a lajɛ mɔgɔ kelen bɛ wuli ka slogan dɔ créer dɔrɔn peut-être Mali kura ou bien je ne sais pas un malien ça voilà mɔgɔ bɛ wuli ka tugu a kɔ facilement et puis mɔgɔ wulila ka tugu o tigilamɔgɔ kɔ très généralement n'i ma kunnaja aw hakili tɛ min na o résultat bɛ sɔrɔ a la parce que olu fɛn de kɛra ni mɔgɔ ya par exemple M5 bɛ wuli wagati min na il y a beaucoup qui ne croyaient même pas que M5 bɛ se ka hali meeting ɲɔgɔnna kɛ à plus forte raison de faire tomber un régime et an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ils ont fait tomber un régime et an bɛ régime wɛrɛ kɔnɔna la donc olu aspect minnu bɛ yen nɔ il va falloir que jamana ɲɛmɔgɔw k'u ɲɛsin olu ma ka essayer ka bouc émissaire ɲini in dabila l'autre jour on clôt dans mangana transition responsable dans mangana on parlait de l'énergie la personne parlait de la France moi je me dis que mais quand est-ce qu'on va laisser des noms des pays étrangers k'a ɲɛsin anw yɛrɛ ka gɛlɛya ma ka se ka solution adopter anw yɛrɛ ka gɛlɛya la c'est ça le plus important. ayiwa n y'o faamu Bokar Peta o tiɲɛ don nin waati in na min ye lakanabaliya ye a bɛ ka kɛlɛ nka Samba bɔra ka kuma min fɔ sisan n'o ye k'a fɔ ayiwa an bɛ se ka an toro fɛn dɔ kan ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ i n'a fɔ nin waati in na kurantigɛba min bɛ yen jamanadenw caman muɲunen bɛ a ko kɔrɔ a kɛn bɛ ka maa caman ka baara lasabi ayiwa maaw fana muɲunen bɛ ko kɛlɛ bɛ ka kɛ yalima nin ko fila e bolo don dɔ la ayiwa mɔgɔw tɛna wuli k'a fɔ ko sɛgɛn b'an kan est-ce que muɲu in a bɛ se ka to fo waati jan na wa. bon n kɔni bɛ min dɔn an bɛ misali ta kuranko dɔrɔn kan ale min kɛlen bɛ ka ayiwa gɛlɛya lase mɔgɔw ma. muɲu dan de bɛ muɲu na parce que je crois que depuis ni transition daminɛna transition ye acte fɔlɔ minnu posé a bɛɛ kɛra sariya sɔsɔ kan depuis o de kɛra ne yɛrɛ jigila misɛra transition ko in na sincèrement parce que an ye régime minnu kɛlɛ ka minnu critiquer an y'u critiquer olu walo de kama parce que sariyaw kɛra jamana kɔnɔ de sariyaw ka bato donc jamana foyi tɛ yen ko e bɛ ɲɛ taga sɔrɔ sariya sɔsɔ kan i yɛrɛ ka propre i yɛrɛ ka sariya sigilenw ka o sariyaw sɔsɔ. donc sariya bɛ ka sɔsɔ. oui d'accord CNT sigira cogo di u bɛna fɔ an ye ko non k'an tɛmɛn'o kan CNT sigira cogo di président choisira cogo di. olu kɔni olu ko non mais o tɛ o parce que o kɔlɔlɔ de filɛ nin ye an filɛ o kɔlɔlɔ la parce que depuis daminɛ fo in bɛɛ kɛra dabiri de wa fo bi an b'o dabiri de la c'est là tout le problème parce que rien n'est clair hein. foyi jɛlen tɛ. non foyi jɛlen tɛ o ni an wulila sɔgɔmada fɛ ka min ye don min na an bɛ o de apprécier ka kuma o kan mais projection foyi tɛ yen k'a fɔ an bɛ nin kɛ kalo wɛrɛ an bɛ nin kɛ san wɛrɛ. mɔgɔ jamana tulen don mɔgɔ kuru damadamani o de bɛ t'u sigi ils décident à la place de tout le monde gouvernement t'a kalama foyi t'a kalama donc olu ka jamanadenya ka fisa ni tɔw ta ye donc maintenant le problème jamana foyi tɛ yen ko min bɛ taa sariya sɔsɔ kan donc maintenant depuis transition nana an ye sariya sɔsɔ minnu ye ka kɔrɔ dɔ de farala o sariya sɔsɔ kan donc maintenant an b'o de la ni ala y'an bɔ don min na donc o muɲu hali ni y'a lajɛ fɛ Badou da sera ma mais un ministre on est kunnafoni la on est kan dénoncer le cas mais quand les ministres commencent à dénoncer il faut avoir peur dans un pays parce que les ministres doivent agir. Le ministre de l'énergie
a bɔra a ye kuma caman fɔ elle a dénoncé comme c'est-à-dire que journaliste y'a kɛ cogo min na maintenant n'a fɔ ni journaliste ye ko ye n'a ma ɲi ka kunnafoni di k'a fɔ i bɛ kunnafoni di k'a fɔ ka mɔgɔw lasɔmi k'a fɔ nin ko bɛ sen na maintenant ministre olu de bɛ agi k'a fɔ a fɔra ko nin ko in bɛ sen na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli jaabi kɔfɛ a fɔra ko karisa ni karisa de sen b'a la o karisa ni karisa ɲangini min ka kan o ɲangini bi dɔ kan ni ministre bɔra ka kuma ministre b'a fɔ kibaruya min kun fɔra karisa fɛ an ye a sɛgɛsɛgɛ a sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ani jaabiw de sɔrɔla la a jaabiw kɔfɛ bon nin ɲangini ni ɲangini kɛra donc an b'o de faamu quoi ministre ka fɛn na ministre fɛnɛ ka bɔ ka dénoncer kɛ mais an b'a faamu parce que n'i ye min bɛ balade da a bɔra balaba da ye parce que ministre ka sortie ni ne b'a faamu cogo min na o ye parce que kunnafoni dila ne ma mun faamu j'arrive a to n ka taa parce que o kuma kɛra ministre y'i sinsin kuma min yɛrɛ kan kuma belebeleba min yɛrɛ kan ko citerne dɔ minɛna ani chauffeur dɔ minɛna mais bi o chauffeur bilala o citerne bilala bon ministre ka kuma koloma yɔrɔ ye jumɛn ye tuguni moi c'est dans un pays où c'est-à-dire que ko jamana minnu jamanatigiw bɛ jamanakuntigiw bɛ jamanadenw bonyali dɔɔni ministre kan ka démissionner parce que ministre ye kuma min fɔ a y'i sinsin kuma min kan o kuma bɔra ka bin tile 2 dɔrɔn a ka kuma kɔfɛ donc i b'a faamu dɔrɔn k'a fɔ vidéoman in bɔra ka kuma caya ka mɔgɔw dɔgɔya o vidéoman in ka kuma bɔyɔrɔ dɔnna donc kuma in bɛɛ kun ye de pour que k'o k'a fɛ et puis ministre ye kuma dɔ fɔ c'est encore plus grave ni an dɛsɛra dugumamɔgɔw mana dɛsɛ i b'a ta ka taa sanfɛmɔgɔ de fɛ yen mais n y'a ko ministre yɛrɛ ko fɛn Asimi yɛrɛ da bɛ kuranko la donc ni a ma ɲa a bɛ taa min sisan a tɛ taa n'a ye o ni kɔni na an bɛ taa n'a ye min donc ne hakili la mɔgɔ wɛrɛ de kun kan ka kɛ yen ka a ɲɛnabɔ ni a ma ɲa maintenant ni olu ma se ka solution sɔrɔ a la u bɛ wuli ka taa premier ministre fɛ yen donc ni premier ministre ma solution sɔrɔ a la maintenant u bɛ wuli ka taa président fɛ président arbitre président bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na mais n'a fɔra ministre ka kuma la ko président yɛrɛ b'o commission présider mais c'est encore plus grave donc ministre de l'industrie fait commerce oui. mais c'est encore plus grave et il pense que bon si un ministre en français tiens John Nono en malien de mode bien John Nono 600 ans voilà donc un ministre qui sort pour dire que comme mɔgɔw bɛ ka c'est-à-dire a dabɔ kama ko ka sukaro garder pour que ka sɔngɔ gɛlɛya ale ministre b'o kalama mais a bɛ min opération spéciale min daminɛna o de opération spéciale tɛ o bɛɛ b'o dɔn o dɔnnen don n'o de fɔ ministre tɛ dénoncer kɛ karisa ye sukaro retenu an ye a minala ni tɔnna kɛ an y'a minala k'a di mɔgɔ ma wa bi a bɛ sariya ka bolo kan ministre bɛ kuma ten de ministre ti bɔ ka dénoncer kɛ mais an y'a ye mais u ye vidéoman dilan olu bɛ bɔ ka kuma bɛɛ fɔ an ye kuma min bɛ fɔ min tɛ fɔ o bɛɛ bɛ fɔ an ye et sisan ministre yɛrɛ fana bɛ ka don a la ka na dénoncer kɛ mais finalement olu bɛ jɔn dénoncer et qui doit faire ce travail là à la place des ministres c'est pas moi ne kan ka k'u place là maintenant nous tu sais qui nous disent clairement tu sais maintenant tout le problème c'est que rien n'est clair c'est-à-dire que dans la gestion du pays quand rien n'est clair maintenant an b'a sigi de ɲa ye min ye don min na an b'o fɛn de fɔ donc maintenant ministre de bɛ bɔ télé ni fɛnw na ka taa accusation kɛ ka ministre de bɛ bɔ télé ni fɛnw na ka taa dénonciation kɛ maintenant dans un pays e bɛ se k'a fɔ cogo di ko sukaro ka feere nin da la ministre ka bɔ k'a fɔ bɛɛ ye ko sukaro bɛ feere nin da la mais sukaro bɛ ka feere o sanfɛ bɛɛ b'o kalama i b'a ɲa y'i diya i b'a san ɲa t'i diya a to yen mais bɛɛ b'a kalama sukaro 160 180 yɔrɔ dɔ la yɔrɔ dɔ la yɛrɛ ko 200 ne kɔni b'o ye mais i 160 ye n ye 180 mɛn dɔw ko olu ka yɔrɔ la 200 ne kɔni b'o ye n y'a mɛn mais o bɛ se ka kɛ cogo di alors que gouvernement ko k'a feere 130 bɛɛ b'o kalama maintenant ni i taara fɛ détaillant fɛ yen nɔ olu b'a fɔ k'a bɛ d'olu ma prix min na k'u b'o kalama ko bɛɛ b'o kalama hali gouvernement b'o kalama olu ka transport ni fɛnw bɔ a la donc maintenant dans un pays f'an k'olu tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye donc jamana o de la premier ministre ka kuma in a ko c'est-à-dire que les discours patriotiques là ko c'est-à-dire que fɛn de b'a la quoi ko dan b'a la dan de b'a la quoi ni wagati dɔ sera a bɛ balo di mɔgɔw ma ni wagati dɔ sera a bɛ mɔgɔw kalan ni wagati dɔ sera sariya bɛ tigɛ a tigɛ cogo la ni wagati dɔ sera c'est-à-dire a bɛ courant di mɔgɔw ma ni wagati dɔ sera a bɛ ji di mɔgɔw ma donc jamana bɛ sigi sen kelen kan bɛɛ b'a dɔn
sini sɔgɔma an bɛ wuli ka jamana sɔrɔ yɔrɔ min na wa kalo wɛrɛ an kan ka jamana sɔrɔ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ jamanaden faama b'a dɔn ko o de bɛ yen mais bi qui peut nous dire k'a fɔ ko dans une semaine jamana bɛ mɔgɔ minnu bolo ko a kunkilenna filɛ bɛɛ bɛ kule la les 5 colonels mais jamana kelen président 5 i y'a ye min non mais qu'on soit cette histoire de 5 colonels mais ça cache ça non peut-être olu de fanga minɛ non ayi mais 5 colonels ça veut dire quoi i y'a ye min an kɔfɛ jamana b'a de coup d'état kɛ koyi mais n ko bandaw ka fanga dafiri la ko parce que ko o 5 colonels dɔ bɔra fɛn ministre la ko ti bɛn a ma kɛ wa a kɛra yan alors donc maintenant c'est à dire an k'o fɔ parce que olu bolo comme olu ye fanga dafiri olu ni fɛn dɔ de ka kan Mali ko in na ka tɛmɛ tɔw kan voici la réalité donc o de ye 5 présidents yɔrɔ ye candidat dɔ t'a la n tɛ n da don i ta la voici la réalité donc moi je pense que sincèrement jamana ni an bɛ ka min fɔ sɔnni an ka bɔ nin kɔnɔ courant ko gɛlɛya an bɛ ka taa an balan cause min na a tɔgɔ source min na e b'a dɔn ne b'a dɔn mɔgɔ bɛ yen k'a bɛ dɔɔni kalama énergie ko la o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ solution thermique o t'an ka solution ye hali a tɔgɔ Vegale ye rapport min kɛ fɛn kan EDM kan a y'a fɔ clairement k'a fɔ c'est-à-dire que thermique tɛ solution ye thermique an ye jamana o jamana la solution temporaire de don intermédiaire aw ka centrale nucléaire tiɲɛna a y'o jɔ donc a b'o jɔ wagati min kɔnɔ a bɛna groupe sigi o wagati ka courant di mɔgɔw ma a nata n'a k'a ka centrale dilan a ka barrage tiɲɛna a y'o centrale jɔ a bɛna groupe sigi ka courant di mɔgɔw ma a nata n'a k'a ka tila a ka centrale dilan na mais kana groupe de sigi k'a bɛ courant di 24/24 an tɛ se a ko kɔrɔ munna pour la simple raison paramètre fila de bɛ yen an t'a fila si maîtriser a fila si t'an bolo groupe t'an bolo an tɛ groupe dilan hali n'a tiɲɛna an tɛ se k'a dilan pétrole tɛ bɔ an fɛ yen an ni pétrole bɔla man di donc n'i ko ko an ka courant source ka bɔ o fɛn fila la alors que tile bɛ yan tile bɛ ɲini k'an faga mais jamana dɔw bɛ yen an ka tile tilancɛ t'olu fɛ yen mais olu ka énergie 60% bɔ tile la mais munna an tɛ basculer solaire la mais moi je pense que voilà des solutions an ma taa Oxford an ma taa Sorbonne koyi an y'an ka kalan kɛ yan école de la nu an sera ka nin faamu k'a fɔ Mali courant ko solution tɛ thermique ye mais minnu bɛ k'an kulokɔrɔ tɔɔrɔ don o don k'u taara Sorbonne u taara Oxford olu bɛ se ka dɛsɛ k'u faamu cogo di donc o kɔrɔ o ye ban de ye dɔrɔn sinon n bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ ka taa bolo min kan jamana marabaaw u ka taabolo falen k'o ka kɛ tiɲɛ kan k'o ka kɛ tileleya kan jamana in ka hɛrɛ b'o la an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ b'o la c'est vrai u da sera ma effort minnu bɛ ka kɛ c'est-à-dire que sur fɛ a tɔgɔ ni y'an ka sɔrɔsiw minnu bɛ bi tile ni a tɔgɔ fiɲɛ jugu kɔrɔ an b'u fo mɔgɔ minnu binna mɔgɔ minnu joginna an bɛ dugawu k'u ye mais olu bɛ ka ɲinɛ min kɔ ce qu'on a décrié k'a fɔ san 30 nin kɔnɔ min y'an ka jamana coron ka armée coron k'a bɛɛ coron o ye jamana marakojuguya de ye donc i mana kɛlɛ kɛ cogo cogo c'est-à-dire que ni minan bɛ ta ka bila yan ni minan bɛ ta ka bila yan nin bɛ bɔ nin kɔnɔ nin bɛ don nin kɔnɔ tant que o ma tilen Jalo jɔyɔrɔ ye nin ye Badu jɔyɔrɔ ye nin ye Ba jɔyɔrɔ ye nin ye bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ Payitaw jɔyɔrɔ ye nin ye o ka tilen o ka perepere latigɛ bɛɛ ye an k'o bato i ko an b'an ka diinɛw kɛ cogo min na tant que an m'o don an kɛwale la an ye effort fɛn fɛn kɛ c'est-à-dire ka nin lakanabaliya kɛlɛ an ye guerre fɛn fɛn kɛ o comportement jugu ni o attitude jugu de bɛ tila ka an ka fɛn jɔlen bɛɛ lajɛlen tiɲɛ d'accord donc fɛn bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen ɲɔgɔn na Badu munna ni gɛlɛya misɛnnin ninnu bɛ ka ye an ka jamana kɔnɔ waati min na furanjɛla fanga ayiwa yɔrɔ dɔw la mɔgɔw bɛ ka disi gosi n'u ye k'a fɔ u nana baara min kama nka i b'a ye gɛlɛya dɔw bɛ to ka poyi mɔgɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka nin kɛra cogo di misalila kuranko minisiri minnu bɛ bɔ ka kuma ani gɛlɛya min bɛ sugu kɔnɔna la ani ye engrais ko kuma fɔ a n'a ɲɔgɔnna caman jamanakuntigi k'a ye miliyari 9 di kabi juin kalo tɛmɛnen sɛnɛkalaw ko k'u ma engrais halisa nin gɛlɛya misɛnnin ninnu bɛ to ka poyi furanjɛla fanga bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ a bɛ yɔrɔ min na cartouche min b'a bolo maaw bɛ se ka ko deni cartouche de dɛ Badu Jalo an kana ɲɔgɔn sama fali kɔsɔn nɔfɛ sabu buta la gɛlɛya bɛ yen koyi et puis ne yɛrɛ mun bɛ ka ne degun nin bɛɛ la courant ko gɛlɛya ba daminɛ i bɛ ka bi waati mun na courant tun bɛ yen
mais courant tigɛ ka jugu a kɛra transition de kɔnɔna na a ma kɛ transition ko o y'a fɔlɔ a filanan ye mun ye an ka fara tɔw la minnu ye fanga kɛ ka tɛmɛ an k'olu to yen tuma bɛ an de bɛna sigi n'a ganna dɔrɔn a tiɲɛna karisa bolo an nana sɔrɔ a tiɲɛnen don aw nana sɔrɔ a tiɲɛnen don o kuma bɛ se ka bɔ aw da a bɛ kow la aw k'a fɔ k'aw nana sɔrɔ a tiɲɛnen don aw k'aw bɛ se k'a dilan aw ye dɔɔnin gɛn ka bɔ yen aw ye dɔɔnin gɛn ka bɔ yen ka n'a sigi k'aw bɛ se k'a dilan aw b'a dilan de aw bɛ dɔɔnin aw b'u to yen ala ka lahara sɔn sumaworo ye o sen t'a la tuguni aw de k'aw bɛ se k'a dilan aw b'a dilan de dɛ a y'aw jija aw k'a dilan sinon aw malo b'a la aw b'a dilan de n bɛ mun f'i ye ne bɛ segin ekɔli ko kuma kan an bɛ bura yɔrɔ sɔmara la bura an kɔrɔ yan yɔrɔ sɔmara la jihadistes munumunu na ko ka ekɔliso datugu an bɛ yɔrɔ min ko bi ekɔli 1000 ni kɔ de datugulen don i t'a hali a kuma mɛn a di kuma kan ka mɛn dɛ parce que denmisɛnnin ninnu filɛ nin ye ni solution ma sɔrɔ u ka ko la fɛɛrɛ ma sɔrɔ u ye a bɛ na ni gɛlɛya ye sini dɛ o mana bɔ yen jihadisme bɛ kɛlɛ mais a bɛ kɛlɛ ni nafolo fana ye denmisɛnninw n'u tɛ fɛ u ka fara mɔgɔ ninnu kan banbanci ninnu kan u ka baara ɲini ka d'u ma musow baara ka ɲini ka d'u ma o mana bɔ yen fɛnw ka k'u kɛcogo la hali kɔsa in na ne yɛrɛ y'a mɛn Abubakar Sidiki Fɔnba la y'a dɔn ale kɔni ni transition ko kuma fɔra i bɛ Abubakar Sidiki Fɔnba de kɔfɔ a ko INPS Kanam ni CMSS recrutement minnu kɛra recrutement ninnu ma bɔ a ma k'a kɛcogo la e bɛ se k'o faamuya cogo di ko Mali kura mɔgɔ si tɛ transition contre la minnu bɛ ka transition critiquer o tɛ transition tɛ fasoden jugu ye dɛ minnu bɛ transition fana ko olu tɛ fasoden jugu ye. filɛ ka nin kibaruya ninnu fɔ est ce que a bɛ se ka mɔgɔ maliyɛnw bɛ se ka jɔrɔ wa est ce que maliyɛnw bɛ se ka jɔrɔ. non maliyɛnw tɛ se ka jɔrɔ. parce que nin minnu filɛ nin ye tan mɔgɔw nin waati kun kan ka sɔrɔ san 3 furanjɛla fanga min bɛ sen na san b'a sɔrɔ lakana bɛ ka kɛlɛ cogo min na lakanabaliya bɛ ka kɛlɛ cogo min na san b'a sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw kɔni kun ye jigiyaba sɔrɔ olu la i n'a fɔ ekɔliko filɛ ka i filɛ ka min fɔ nin ye ekɔliso kɔni min datugulen don o kan ka dɔgɔya balo kan ka sɔrɔ kuran kan ka di ninnu dɔw bɛ yen nɔ maliyɛnw kun kan ka tare fa la bi nka halisa a dɔw bɛ ka juguya ka taa fɛ. maliyɛnw tun kan ka alhamdulilayi fɔ i ye tiɲɛ fɔ parce que n'i ye jaba yɛrɛ kilo ta k'a lajɛ dɔ bɔr'o la sisan. ou bien e bolo dɔ minnu ma le panier de la ménagère dɔ de bɛ k'a jɔyɔrɔ bila wa. a bɛɛ le panier de la ménagère ayi nin ko in filɛ nin ye bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don ministre bɛ fɛn fɛn bɛ yen baara de kalifalen bɛ ministre ma nin baara in kɛ nin baara in kɛ n'i ma se k'a baara kɛ ɲɛmɔgɔ bɛ yen a b'i ta ka bɔ yen ou bien i yɛrɛ bɛ démissionner i yɛrɛ ye yanni gɛlɛya ka don ko la mais e bɛ i nɔ la e bɛ fɛnw dénoncer e bɛ fɛnw décrier tatemene sisi tɛ bɔ don min na madame Bintu Kamara bɔra k'a fɔ ko a ye taji ko kuma fɔ a ye gɛlɛyaw fɔ a ye fili ko kuma fɔ a ye gasoil ko kuma fɔ gɛlɛya minnu bɛ taji ko la o kɔfɛ a ko kurantigɛ dɔ bɛna bɔ a la dɔɔni dɔɔni mais k'a ta o waati kana bila bi la an ka jateminɛw la caman bɔ a la dɛ fɛn ma bɔ a la or a bɛ fɔ min ma état moderne tuma bɛ an ka ɲɛmɔgɔ de b'a fɔ ko Mali bɛna olu fɛ Mali ka kɛ état émergent ye état émergent a tɛ taa kuran kɔ dɛ parce que n'i y'a mɛn a y'a fɔ n'i y'a mɛn tailleur n'i y'a mɛn boulanger n'i y'a mɛn soudeur n'i y'a mɛn nɔnɔ feere la ni minnu bɛ sɛ fan ninnu produit mais olu bɛ kuran de bɛ na n'o bɛɛ natu kuran jɔyɔrɔ ka bon parce que kuran de b'a to impôt ni taxe bɛ sara état a ye mun fɔ ka état entretenir parce que an ko yɛlɛma hɔrɔnya an ko k'an b'an yɛrɛ ta n'an ko yɛlɛma hɔrɔnya n'an k'an b'an yɛrɛ ta fɛn dɔw de y'a sinsin bere ye kuran ko b'o la école ko b'o la lakana ko b'o la n'olu ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kɔnɔ ce n'est pas facile c'est vrai que effort kɛra dɛ o don Dialyse inauguré la commune 5 la chemin de fer o wulila Comatex o wulila ICOMA u bɛ k'o baaraw kɛ pour que ICOMA ka se o ye effort baw ye o bɛɛ ka ɲi o ka ɲi jamana ma o ka ɲi denmisɛnninw ma parce que n'i y'a mɛn jamana denmisɛnninw don parce que n'i y'a ta k'a lajɛ plus de 70% de Mali a bɛɛ ye denmisɛnnin ye bi a bɛɛ ye denmisɛnnin olu de ye sini ɲɛsigiw ye donc n'olu wulila cogo dɔ la ni solution ma sɔrɔ k'u encadrer u ka kalan k'u ka baara k'u ka kɛnɛya ko n'o ma se ka ɲɛnabɔ dɔrɔn a bɛ na ni fitina ye mun bɛ a tɔ bɛ gɛlɛya ka taa fɛ donc ne bolo o conscience b'u la ils sont conscients de cela mais bɛɛ dama ka kan faso u ka fɛɛrɛ kɛ mais mun de bɛ ka yɔrɔ damadɔ bɛ yen olu ka se ka ɲɛnabɔ kuma bɛɛ i b'a mɛn ko gɛlɛya bɛ yen par exemple sugu kɔnɔna la fɛn dɔw bɛ yen u bɛ bali ka yɛlɛ courant tɛ yen ji tɛ yen
ana ɲɔgɔnna caman munna olu bɛ ka se ka olu tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ bi ba don mais u tɛ ka ɲɛ sɔrɔ parce que autorité de l'état tɛ on parle de la restauration de l'autorité de ko ka na ni autorité de l'état hali bi o to yen parce que bɛɛ tolen di yɛrɛ ma a fɔra ko Mali état libéral ko commerçant de b'a ka prix fixé état bɛ bɔ k'a fɔ ko bon c'est vrai aw de b'a ka prix fixé mais an ye nin subventionné an ye nin subventionné bon a bɛ fɔ ko minnu subventionné len don n'i taara ɲininka u b'a f'i ye ko olu ma subventionné olu ma putara ye k'olu ma fɛn ye n'i taara boucher fɛ n'a fɔra ko boucher subventionné pour que ka dɔ bɔ sɔgɔsɔgɔ la i k'i ka micro tɛ ka yaala sugu la i ka boucher b'a f'i la ko olu ma subvention olu ma ye peut-être subvention wari a bɛ du niveau wɛrɛ la olu t'a kalama donc olu ye gɛlɛyaw ye état kan ka solution sɔrɔ o gɛlɛyaw la donc jamana in bɛ yɔrɔ min na i ko bi ne bolo a tiɲɛna karisa bolo an ka bɔ o kɔnɔ aw nana k'aw k'a dilan a y'aw jija aw k'a dilan a ye effort kɛ o ye tiɲɛ mais hali bi effort kan ka kɛ effort kan ka kɛ hali u bɛ ka yuruguyurugu kɛlɛli mun fɔ a donna tan a bɔra tan caman nimisi wasalen t'o parce que kumaw bɛ ka fɔ ko ko minnu yɛrɛ bɛ fanga na sisan ko dɔw tɛ ko jɛlɛ na dɔw tɛmɛsira n'u tɛmɛna dɔrɔn jateminɛ tɛ k'u ka tɛmɛsira la mais n'i y'a ta k'a lajɛ vérificateur a sigi don ni bi cɛ on parle de 700 milliards de francs CFA o musaka mun tununa mun ma se ka justifier EDM yɛrɛ on parle de 600 milliards de francs CFA o juru mais k'a ta transition daminɛ na kana bila bi la je pense que solution tun kan ka sɔrɔ olu bɛɛ la n'a fɔra ko camancɛ fanga mun nana pour que ka solution sɔrɔ an ka problème na kurantigɛ juguyara waati de e bɛ se ka faamuya cogo di et que kurantigɛ yɛrɛ tellement que kurantigɛ juguyara président yɛrɛ y'i jija ka kuran ko ta ba la a kɛlen ka kuran ko ta ba la kurantigɛ bɛ ka continuer ne yɛrɛ nana dibi de la ne bɔra fo yan fɛ ka na ne ɲɛ bɛ dibi de la yan pas de et puis sécurité que n'a fɔra ko sécurité kuran ko b'a la dɛ Mopti ne taalen Mopti u ye gendarme kɛ mun faga o y'a faga dibi de la parce que courant de tun tɛ yen et puis u bɛ ka taa ni groupe yɔrɔ ko groupe kura nana groupe ko tɛ o taji ko de don 100 quelqu'un m'a appelé de 100 avant-hier a ko courant kun tigɛra mais courant nana kunu parce que taji nana Gao chef d'agence énergie n ko sɔrɔdasiw y'a ta ka taa n'a ye champ de tir la u ye kisɛ cɛ a kɛrɛfɛ mun kɛra Ala dɔrɔn de b'a dɔn u ye kisɛ de cɛ a kɛrɛfɛ u ma kisɛ cɛ u y'a bagabaga dɔrɔn parce que kurantigɛ bɛ Gao cogoya min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Gao c'est dans une zone rouge donc ko bɛ se o yɔrɔ ma kɔni c'est que gɛlɛya de bɛ yen donc ne yɛrɛ kɔni bolo u ye effort funu mais hali bi yɔrɔ dɔ u kan ka continuer ka effort funu parce que u nana de k'u bɛna jamana bayɛlɛma k'u bɛna Mali kɛ Mali kura ye ka Mali kɛ jamana sanuman ye n'a ma ɲɛ k'aw nana o kama Diallo aw b'aw jija dɛ parce que ni tasuma cɛra donna du kɔnɔ n'a miɲɛ wulila dɔrɔn c'est que gadumuso sigilen don à l'horizontale parce que donc ne bolo nin ko in bɛ cogoya min na kuma ba ka da la solution ka sɔrɔ a la parce que il faut craindre quelque chose Soudan guerre civile bɛ yen bi mais Soudan mankan bɛ daminɛ dɔrɔmɛ 2 de nɔfɛ dɔrɔmɛ 2 de farala buru sɔngɔ kan au Soudan o gɛlɛya de tora ka gɛlɛya to fa nana bi parce que gɛlɛyaw mana fara ɲɔgɔn kan le jour où a bɛ pɛrɛn n'a pɛrɛnna a bɛ buruburu bɛ taa dan yɔrɔ min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn Ala k'an kisi Samba refondation ko kuma in kɔni ka di mɔgɔw ye souveraineté ko kuma in ka di mɔgɔw ye ayiwa nin waati in na maaw ɲɛ bɛ min na k'a ye k'a fɔ courant min ni maa bɛ se k'a fɔ bi diɲɛ tile la mɔgɔ bɛ se ka dɛsɛ fɛn bɛɛ la fo courant mɔgɔ bɛ se ka dɛsɛ fɛn bɛɛ la fo ka balo ɲuman sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka dɛsɛ fɛn bɛɛ la fo ka kalan ɲuman sɔrɔ bi jamanaw bɛ olu t'o jate olu kɔni bɛ ka fɛn wɛrɛ de ɲini mais Mali kɔnɔ halisa ayiwa coup d'état bɛ kɛ ninnu fɛn ninnu kama nka an bɛ furanjɛla fanga min kɔnɔ bi a bɛ yen dɛ Samba oui fɛɛrɛ n'a sɔrɔ a la bon fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ mais je pense que an ka mɔgɔw kan ka discours de falen quoi puisque discours min bɛ tenni ani réalité u ka jan ɲɔgɔn na quoi et c'est ça le problème puisque i b'a dɔn discours jɔraba de bɛ jamana marabagaw ni jamanadenw cɛ quoi kuma minnu fɔ i m'a faamuya a jɔraba de bɛ yen nɔ puisque n'i ye a jateminɛ 2012 mankanw ni fɛnw bɛ wuli wagati min na bien que ça fait un peu longtemps mais n'i y'a jateminɛ situation min kɛra Agilok o jɔraba de bonyana ATT ka chute la puisque vu que rebelles ka taa an ka sɔrɔdasiw minɛ k'u maltraiter ka situation de criminalité ni fɛn ninnu kɛ ça a beaucoup joué sur les psychoses des Maliens parce qu'en réalité o y'a sɔrɔ anw kɔni depuis Ala y'an d'an m'o ɲɔgɔnna yɛrɛ mɛn an tulo la kuma tɛ ko k'a fɔ k'o bɛ se ko ka taa kɛ donc o kɛra ça a fait un choc et puis
wagati depuis les jours où cɛ bɔra ka vidéo kɛ k'a fɔ ko u ye kɔna minɛ et puis ko u bɛna juma nata seli Bamakɔ yan nɔ jalolaga dɔw yɛrɛ tun y'u ka kurusiw sennaw tigɛliw ni fɛnw daminɛ ka ban parce que olu yɛrɛ tun bolo ka ban ko non ko parce que en réalité discours jɔra ka bon fɛn na quoi puisque il faut préparer i ka jamanadenw préparer ni tiɲɛ ye quoi parce que an y'a ye un moment ministre yɛrɛ bɔra ka télé la k'a fɔ ko aujourd'hui le Mali a sa souveraineté énergétique k'a y'an ka souveraineté ministre min démissionnera ka taa a vidéo bɛ yen k'an bɛ wagati min na i ko bi k'an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi ko parce que o Mali y'a ka souveraineté énergétique sɔrɔ voilà an tɛna dulon mɔgɔ si la courant ko la courant min bɛ Mali bolo a b'an bɔ n'an ma kunnaja yɛrɛ an bɛ sɔn ka dɔ feere jamana wɛrɛw ma ministre bɔra k'o fɔ o ministre kelen tilara ka démissionner k'a sababu kɛ courant ko ye ministre wɛrɛ nommera kɔrɔ y'a fɔ cogoya min na au lieu que ministre ka bɔ ka na fɔ an ɲɛna citerne suyɛna les coupables sont identifiés ou bien justice ka bolo kan et les têtes sont tombées mais ministre de bɛna bɔ k'a fɔ voilà fɛɛrɛ de tigɛra pour pallier à ce que citerne wɛrɛ kana suyɛ tuguni ce qui est sûr je suis prêt à donner ma main à couper n'a y'a sɔrɔ ko énergie directeur ou bien ministre ko citerne minnu commandera ko citerne bɛ ka taa livrer a ka station privée de la ko station b'a bolo elle est pétrolier ou bien quelque chose comme ça station de b'ale bolo a ye wari de ka taa citerne commander citerne ninnu a tɛ tunu sira la cogoya si la parce que u bɛ taga ale ka entreprise privée la a b'a jila cogoya bɛɛ la depuis don min na a bɛ taga bordero de livraison bɛ kɛ a bɛ processus suit fo ka na livraison kɛ a ka fɛn kɔnɔna la a ka station kɔnɔna la citerne ka sɔrɔ ka bila mais pourquoi n'a bɛ na EDM na a bɛ tunu pourquoi n'a bɛ taa entreprise privée la a tɛ tunu mais n'a bɛ na EDM na a bɛ tunu ça c'est un grand problème an kan ka min ɲɛɲini puisque ça veut dire qu'il y a des défaillances dans la gestion de l'EDM alors que défaillance du mana k'a la ministre min bɛ yen nɔ malien min mago bɛ courant na o m'a sigi directeur min bɛ yen nɔ o m'a sigi directeur minnu bɛ yen nɔ service la an b'o sigi ɲɛmɔgɔw de y'u sigi donc ni défaillance don a la responsabilité revient aux autorités de pouvoir clarifier et identifier avoir des coupables ka se k'u bila maliens bɛ se satisfait cogoya min na mais anw mago de tɛ a la bi ka bɔ ka n'i sigi ko citerne tununa an mago bɛ n'an y'an tɛgɛ digi contacter ka courant ka mɛnɛ n'an y'an tɛgɛ digi a kan a ka faga mais k'a fɔ k'a bɔ ko non karisa nana suyɛ citerne ni fɛnw minɛra ninnu y'a fɔ cogo min na o journalistes ka baara de olu b'o ɲɛɲini u b'o kɛ et autorité e bɛ agir de on a dit le pouvoir exécutif aw bɛ yen nɔ exécution de kama aw tɛ yen nɔ dénonciation kama il m'a faamuya et puis on a aussi vu des discours qui ont été tenus ici mɔgɔ dɔw bɔra yan nɔ wagati dɔ la transition ko la pour dire que an bɛ wagati min na sisan dans 6 mois kɛlɛ bɛ ban e b'o fɔ mɔgɔ minnu bɛ situation kɔnɔna la ils vont adapter de nouveaux comportements ni e y'a f'u ɲɛna ko 6 mois kɛlɛ bɛ ban olu yɛrɛ dun parce que ni i jɔnen tɛ i yɛrɛ la e bɛ kuma min fɔ impact de bɛ a la sur ton auditoire hali ni mɔgɔ 100 de don a mana kɛ cogo cogo ne ye kuma fɔ olu bɛ da o la ni e ko olu ma ko 6 mois ko kɛlɛ bɛ ban olu b'a bila u kunna ko kɛlɛ bɛ ban et puis olu tɛ comportement min kɛ k'a kɔrɔ ni 6 mois sera u b'o comportement adapté o de kosɔn situation bɛ récidiver mɔgɔw ka carreau bɛ taa enlever dans entre Bangas voilà entre Bangas Bayangara voilà parce que a ye mɔgɔw préparer k'a f'u ɲɛna ko nin ko in bɛ kɛ alors que tiɲɛ yɛrɛ ye min ye wagati dɔw la a ye bɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna voilà an bɛ situation min kɔnɔna la nin ye la guerre contre le terrorisme guerre min don tile kelen ko tɛ tile fila ko tɛ tile saba ko tɛ attaque ni fɛn ninnu an bɛ effort ni fɛnw kɛ ka se k'a bali mais aw fana ka prudence fara aw boloda la n'aw bɛ prudence fara aw boloda la a ka ca ala fɛ peut-être karitigi yala a ka kari saba bila ɲɔgɔn kan a bɛ kelen bila ka taga fɔlɔ ka taga la mais n'aw y'a fɔ olu ɲɛna ko non an bɛ wagati min na i ko sisan an bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ maliyɛnw bɛ se ka circuler cogoya min ka d'u ye fin tɛ yen nɔ terroristes bilama kɔni bolilen don ka t'u dogo u ka fɛn de kɔnɔna la alors que la réalité sur le terrain est tout à fait le contraire donc a y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna en réalité maliyɛnw a kɔni a ye nin comportement ninnu adopté maintenant les choses sont comme ça an bɛ kɛlɛ la a ma ban mais n'an bɛ prudence ɲini aw fɛnɛ fɛ situation dɔw bɛ yen nɔ aw kana don olu kɔnɔ parce que an t'a dɔn jugu ye mɔgɔ min ye a bɛ se ka k'an cɛla
tile fɛ su fɛ a bɛ taga nin ko modèle nin kɛ bon n'o situation modèle nin bɛ yen nɔ il va falloir que réalité yɛrɛ yɛrɛw de ka fɔ maliyɛnw ye mais n'a fɔra toujours ni réalité min nana an b'a essayer ka mɔgɔ dɔ ɲini an m'an bala min na finalement ça peut pas marcher puisque an bɛ crise de kɔnɔna la depuis 2012 et la communication de crise est une communication différente et la communication de crise o man ka teni mɔgɔ fɛ mɔgɔ min tɛ communication de crise spécialiste ye ce que la dire pas fait j'admire beaucoup u mana ko o ko kɛ i b'a la u bɛ se ka communiquer 2-3 bɔ don kelen kɔnɔna la ils bɛ communiquer d'une manière courte compréhensive et claire maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a faamuya min bɛ ka kɛ mais o ka fisa ni dɔ ka wuli ka n'i sigi spécialiste je ne sais pas de quoi de stratégie de guerre ou bien parce que Mali la yan nɔ experts de ka ca trop quoi mais expertise tɛ yen il y a tellement d'experts que c'est pas possible mais expertise ye zéro de i m'a faamuya dɔ bɛ wuli ka n'i sigi suko ni dugusɔjɛ tɛ parcours foyi t'a la a bɛ kɛ expert de stratégie de guerre ou quelque chose comme ça o bɛ n'i sigi et puis n'i ye a fɛn nin ka audience la i bɛ taa sɔrɔ 2000 3000 vues ainsi de suite voilà u lamɛnnen don en même temps u bɛ ka mɔgɔw induire erreur la bon je ne sais pas n'a ka di autorité mɔgɔ ye n'a ma parce que ni fɛn min fɔra n'o man d'u ye la personne a des soucis mais nin bɛ ka fɔ quand même si je vois qu'il n'y a pas de recadrement et rien de suite, peut-être que ça va un peu dans leur sens. Et je pense que c'est un problème. D'accord. C'est un problème. Ayo fam, ambe jama ko di ale jamukan keneka ambaro ka fo ni wati sira nege kan mugan ani kelen o mana temeni sanga bisaba nege duru sira ambo di jama ma minnu fana be kan an lamɛ minnu be kan filɛ u fana ka k'u da don baro la ni hakila min b'u fɛ walima ni ɲininkali b'u fɛ u ka se k'o kɛ an ka maa welelenw na kuma nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la 65 50 50 nazarakan na 65 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye donc ni maa min bɛ fɛ k'i da don baro in na o ye an ka nɛgɛjuru sira ye a bɛ ka jama ko di jɛmukan lamɛn jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ni baabu ninnu bɛɛ lajɛlen yalima a bɛ se k'i ɲɛsin a ma cogo di maa b'an ko nɛgɛjuru sira la allo. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Kifo. Walima kɛ Ansu. Kifo. A diyara n ye. Kan dengani Baytaw fo. Jatu ko mo bɛɛ fo. Diyara n ye. E tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ ne Kasoge. Ha? Kasoge ka bɔ min? Ka bɔ Bazila. Ok, Kasoge bisimila. Aha. Ayiwa. Fɛn min anw de bɔra ka taga ko cɛkɔrɔba dɛsɛra cɛkɔrɔba dɛsɛra anw bɔra ka min taga min kɛ bi min bɛ a ma min cɛkɔrɔba ta ɲɛ wa kelen est-ce que yɛrɛ et puis yɛrɛ ninnu y'a ku kɛ anw de la wa u ku kɛ cɛkɔrɔba de la ne kɔni bolo u ku kɛ anw de la dɛ u ma kɛ cɛkɔrɔba la dɛ olu n'a fɔ ko parasema an b'a dɔn ko nin tɛ parasema ye an fana ɲɔgɔn ye an tɛ mɔgɔ anw de janfa kɛ ka taa dabirida kɛ ninnu an kuma kɛlɛ ma ban n'an taara ninnu kɛrɛfɛ wala ninnu ye sisan cogo min u b'aw coro a caman corolen nin ye wo la o ka bɔ yɛrɛ an y'a fɔ bɛɛ ye ka dɔ janvier la ko sida ye kuma min ko sanction in ko sanction ko binna an kan ni binna an kan n'aw bɛɛ bɔra ka taa ko an bɛ tugu ninnu kɔ ni kita tila min tora ko n'a y'aw sigi ni mɔgɔ b'a kɔ a tɛ bɔ la bilen n'a ye min kɛ o y'aw kun ye an kɔni ma taa dɛ an bɛ taga an bɛ taa kuruta kilasi soutenir kuruta kɛlɛ kɔni an y'a fɔ tuma diya a y'a fana a n'a ka bere min o taara kɛ général an ko a ye nin minɛ ka to wo la a y'a gɛn ka bɔ an ka armée kɔnɔ n'a ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ b'a kɛ a kɛlen tɛ nin ye o sɔni ko n bɛ bɛɛ fo. a diyara n ye an b'i fo Kasoge ka base bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 a bɛ ka jama ko di jamukan lajɛ Joliba TV News a b'ale de kan min ye an ka baabu ye o bɛ tali kɛ jamana gɛlɛya kan bi jamanakuntigi bɛ se ka mun kɛ allo. Allo Ansu. Awa Ansu somɔgɔw dun. Baasi tɛ. I tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min? Tɔgɔ Burama Taal. I bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ walima radio bɔ télé kɛrɛfɛ. Awɔ n y'a faamu. I tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min? Ko tɔgɔ ye Burama Taal ka bɔ Kati. Ha? Ka bɔ Kati. Kati bisimila. Awɔ ne ka kuma ye min ye. K'i fo ka Baytaw fo. Ni journaliste yi mɛta kan ka di min na Baytaw b'a la. Sabu a bɛ tiɲɛ fɔ jamana kɔnɔ kosɛbɛ.
o kɔfɛ ACF kan ka min kɛ sisan ka gouvernement yɛlɛma ka gouvernement kura sigi sen kan ka CNT fana yɛlɛma ka CNT kura sigi sen kan gouvernement dɛsɛra CNT dɛsɛra a kan ka gouvernement ni CNT bɛɛ ci ka kura sigi quoi ka gouvernement ci ka CNT ci CNT ni gouvernement bɛnbaliya de gouvernement kɔnɔ bɛnbaliya de CNT kɔnɔ baara tɛ kuma caman dɔrɔn de bɛ yen voilà a kan ka o de kɛ quoi voilà merci an b'i fo an b'i katika bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 65 50 aw bɛ ka jama ko di jɛmukan lajɛ ani aw bɛ ka an lamɛn Joliba TV News ale ka babu a bɛ tali kɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ sisan jamanakuntigi jɔyɔrɔ ye mun ye a ko la allo allo bonsoir oui bisimila i bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ i bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ n'i bɛ radio fana kɛrɛfɛ i bɛ se k'ale faga an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ voilà i bɛ volume jigi i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min n bɛ Bamako ɲamana n tɔgɔ Adama n jamu Kulubali bisimila Adama je peux participer à l'émission là. Oui, vas-y. Bon, on va quand même faire la émission ministre de la dénonciation. Quand je vois un ancien banquier, le ministre du Commerce, a des déclarations est-ce qu'il y a rien de convaincu pour aller sur 100 000 tonnes, 40 000 $. Mais vous devez faire du mot, exode du mot. Du mot, voilà. Au lieu d'aller dénoncer, la ministre de l'énergie, je vois à l'autre chose, votre énergie pour l'État n'est pas à ce niveau-là. On a fait la dénonciation de agir. Voilà. Ministre de la Barate il est déjà clé quand il est déjà clé quand je ne suis pas un terme qui est mais un million de même pour la manière de la vous quand on a couvert pour votre moyen à ces endroits là parce que nous demandons un code de mon faudra faire comme assumer les rôles féliciter nous tiens Watila Amargo Watila Mali Kubiti elle est à la popule de l'état Mali sur le code de la à cause de l'autre qui nous différents des éléments mais elle est modoya ou tension yemro de ou ka butu littérature de lui ça ou nous va gérer là on dit aka sabali ara fara kuma ba ma aji ko ko prier projet ko exo mele mo no ni mu ko farake exo ulu ka mo de ne ma e bana ta atije mo ne ma ta atije ne ko mo de aya fam Adama i Kulubali voilà merci ambi fo ambi nyamana ka befo musa ambi mo flata soroka kuma di an ma welelo ma 65 65 50 50 abika jama ko di jamukan lame radio Joliba sanfɛ ani télévision Joliba TV News allo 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 waleykum salam balimakɛ i bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ pewu an bɛ ɲɔgɔn faamuya n bɔra télé kɛrɛfɛ pewu voilà i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min allo ne b'aw wele ka bɔ Segu Barawuli mara la n bɛ kɔntaw ko président ma tɛ a ye kuma fɔ a si la jamana ye mago bɛ nin de la bi n'i ma kuma fɔ a si la kuma ɲɛma tɛ ban n bɛ kɔntaw fɔ n b'a barika da sinon an bilen min tiɲɛnen don mais a ye diɲɛ bɔ an na quoi allo allo oui an tulo b'i la e ko cogo di ko jɔn ye tiɲɛ fɔ kɔntaw Peyitawo ok i y'a faamu n y'a faamu voilà kuma ka ca dɛ maitre ɲɛnama tɛ n kun mais a y'a bɛɛ fɔ k'a ban dan tɛ mun ayiwa d'accord ɲininkali b'i bolo wa ou bien ɲininkali t'i bolo ayiwa an b'a fo an bɛ barawalika bɛɛ lajɛlen fo an bɛ maa laban ta Musa
ka sɔrɔ ka kuma di an ka maa welelenw ma 65 65 50 50 mɔgɔ b'an kɔ allo allo Anso an b'a su somɔgɔw don i b'an wele ka bɔ min Musa Siribe ka bɔ Senu Musa Siribe ka bɔ Senu bisimila Musa bon bɛna fɛn min f'i ye bɛ n ka kuma jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛna fɛn min f'i ye quoi n tulo b'i la awɔ wala n'i b'a jateminɛ an tulo b'i la fɛn min bɛ yen nɔ ni e y'i ka feere fɛn di mɔgɔ ma allo an tulo b'i la o ka taa di karisa taa nin di u mana wari d'i ma i k'a di u ma ka na bon e mɔgɔ min ci ka taa o taara wari ma d'o ma o ye kɔ sigi e ko ko kuma ni wari ma d'i ma na n ka fɛn jan minnu bɛ yala yala la dugu kɔnɔ olu kɔni bɛna fɛn sugu dɔ ye olu ka droit de ye ka aw lajɔ aw min bɔra ni nin ye aw sarisele nana mun na a ma di olu tɛ nsusu olu tɛ se k'aw ɲininka bon e min ye kotigi ye o de e k'a déclarer e fana b'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ i ka baarakɛlaw la ninnu min bɔlen na o bɔlen ni dalu jumɛn ye mais n'i nana nɔfɛ dɔrɔn ko sonyali kɛla ka sɔrɔ ne ye n bolo fɛn nin ko ka wari di wari ma di ne ye n ka mɔgɔw wele n k'u kɛ bɔ ni n ka minɛn ye n'o jateminɛ la ko sonyali o ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na dɛ a ye min fɔ minisiri de teriyara kojugu ale ye journaliste ka baara de kɛ ale m'a yɛrɛ ka baara kɛ ka sura d'a ma d'accord an b'i fo an b'o kɛ an ka maa laban ye Musa Siribe ka bɔ Senukaw fɛ an bɛ Senuka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an bɛ segin ka na jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye jama ko de ye min bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan ni minisiriw yɛrɛ yɛrɛdama bɛ ka bɔ ka ɲɛfɔliw kɛ kuranko b'o la awa gɛlɛya wɛrɛ b'o la n'o ye baloko n'a nasiraw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sukoro Bukari Pɛtaw maa minnu ye weleli kɛ i y'u lamɛn caman y'i fo i ka kuma la ani caman ye ba don i ka kumaw la awa bi bi in na Mali gouvernement maa bɛ se k'a fɔ jalaki bɛ a kan wa jamanakuntigi yɛrɛ o ye ne ka ɲininkali ka fara maa minnu ye weleli kɛ kan jamanakuntigi a bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ cogo di Asimi dun ka kuma ka dɔgɔn kosɛbɛ Jalo n b'i fo mɔgɔ minnu ye weleli kɛ ça fait chaud au cœur i kana sigi n y'a fɔ cogo min na jamana in kuma gɛlɛya i ka kuma dɔ fɔ a ka ja mɔgɔ dɔ ye k'i wele k'a f'i ye vraiment ça fait chaud au cœur n b'u fɛnɛ fo kuma dɔ la an ka kumaw ka gɛlɛn kosɛbɛ ni o bɛ a n'a gɛlɛya bɛɛ ni a diyara mɔgɔ dɔ ye fo u bɛ n fo la n b'u fɛnɛ fo o la parce que an bɛɛ lajɛlen ŋana ye kelen ye quoi c'est à dire que jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mɔgɔ ko tɛ ne ka fɛn mɔgɔ ko tɛ Saka bɛ yen Burama bɛ yen Paul bɛ yen Jean bɛ yen moi ne ka problème ye min ye ni den bɛ taa ekɔli la cogo di ne bɛ balo sɔrɔ cogo di maliyɛnw bɛ lafiya cogo min na lafiya suguya bɛɛ sariya bɛ bato cogo min na a bato cogo ɲuman o kɛra Ngolo ye o kɛra Pierre o kɛra Jean ye ni i nana o de ne ka baromètre ye ne bɛ mesure kɛ n'o de ye n tɛ mesure kɛ ko parce que Badou bɛ yen ni Badou fɛn caman b'an ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ mesure kɛ n'o ye donc n'i ye a lajɛ je crois que de façon générale minisiri fila ninnu tiɲɛ yɛrɛ la ni u ma walan bila u yɛrɛ ye Asimi kan k'u gɛn parce que cɛ y'a fɔ u bɔra u nana anw ka baara de kɛ c'est comme u k'anw de concurrencer anw bɛ dénonceli kɛ minisiri bɛ dénonceli kɛ a ti faamu faamuya cogo foyi t'a la ni mɔgɔ dɔw ye kunnafonidila dɔw yɛrɛ b'a la ka taa collectif sigi ko mais ministre commerce mɔgɔw kun y'ale mɔgɔw kun bɛ ka mais parce que kuma tɛ o parce que n'ale yɛrɛ ko ni ale yɛrɛ ko ni usines ni sugalaw ni fɛnw na d'accord a ko a ye kuma opérateur économique sigi k'a f'u ɲɛna a ye kuma fɔlɔ minnu f'u ɲɛna o kuma maliyɛnw y'o apprécier mais a ye min fɔ don ko mɔgɔw bɛ sukaro subvention bɛ d'u ma u bɛ sukaro san subvention na ka t'o dogo magasin kɔnɔ k'a labɔ dɔɔni o de don kana di en gros ni détail ma olu yɛrɛ b'a fɔ k'u b'a détailler ale ministre b'o kalama an ma mɔgɔ mɛn k'o bɛ sariya bolo la ale yɛrɛ bɛ bɔ k'o dénoncer ten comme ça donc maintenant on doit changer vraiment on doit changer de paradigme nin bɛɛ de jɛlen kan ka fɔ on doit changer même de trajectoire sincèrement parce que
i bɛ ka gɛnna kun belebeleba dɔ de kama n'o de fɔ ne ka baromètre olu de ye bon bi minnu bɔra ka IBK gɛn est-ce que IBK gɛnna kun minnu kama an k'a ta kelen kelen anw yɛrɛ kelen de bɛ da an kaburu kɔnɔ jumɛn ni jumɛn ɲɛnabɔra n'i ko an ka point di transition ma an kelen kelen bɛɛ bɛ min di transition ma bɛɛ b'o dɔn o bɔra mun na parce que tout simplement ko sigira cogo min na a sigi cogo ma ɲa dɔ y'i da s'a ma ko ka CNT ci biri mɔgɔ la ko ka CNT ci donc maintenant o de la ɲini y'a fɔ a bɛ fɔ mɔgɔw kɔnɔ ko kuma kɔrɔ don k'an tɛmɛn'o kan parce que an filɛ o dabiri min kɛra ka transition sigi an filɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ donc tiɲɛ tɛ foyi la ni e y'a kɛ bon e ni Badou ka surun bon ni ne sera ma n tɛ fɛ ka don Badou fɛ gasi la n b'e to yen donc jamana ti mara o kan donc maintenant bi Assimi bɛ se ka mun kɛ président Assimi bɛ se ka mun kɛ moi à la place du président Assimi ministre minnu bɛ yen d'abord an t'a dɔn ministre dɔw yɛrɛ an t'u dɔn ne yɛrɛ t'u dɔn sincèrement n ye kunnafonidila ye ministre dɔw bɛ yen nɔ ni gouvernement sigili bɔra la u b'u ka portrait min kɛ kalo kelen kalo fila i mago bɛ jɔ département dɔ la n'i ma taa gouvernement liste consulter i t'a dɔn ministre min bɛ yen totalement inactif mais u ti baara la o mais pourtant jamana musaka bɛ ka cɛ ka d'u ma mais transition man ka kɛ min ye malheureusement an ka transition kɛra o de gâteau tila parce que dɔ kana dɔrɔn pour que olu ye mɔgɔ dɔw ka mɔgɔ ye dɔ fana bɛna o fana ye mɔgɔ dɔw ka mɔgɔ ye donc aw ka k'a la dɔrɔn fɛn n dɔgɔkɛ da sera a ma bi i mana fɛn o fɛn fɔ ko kɛlɛ bɛ ka kɛ sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ la o ka di bɛɛ ye maliyɛnden ɲuman bɛɛ parce que concours ma kɛ ko dɔ kamaleya ka fisa ni dɔ ta ye koyi donc dɔ de sɔnna ka bɔ minan dɔ kɔnɔ n'o ye hɔrɔnya ni danbetigiya minan ye ka t'u bila minan wɛrɛ kɔnɔ file fiyɛ ni buru fiyɛ la ka ko fɔ ko ma ɲaga ko minnu tɛ tiɲɛ ye mais a dɔ la o ka di transition ɲɛmɔgɔ dɔw ye maintenant an minnu ma sɔn o ma u b'anw de fɔ jamanaden jugu maintenant an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est que président Assimi oui ni tour laban ye ko petaw donc i bɛ président Assimi a bɛ se ka min kɛ vraiment a tiɲɛna o a ɲɛna o an tɛ cɛ dɔn an tɛ muso dɔn an bɛ président Assimi de dɔn donc a ka dɔn ko an ye coup d'état kɛ an jara ɲɔgɔn kan coup d'état kɛ donc o kama an bɛ fɛn dɔw bila ɲɔgɔn ye an bɛ fɛn dɔw to ɲɔgɔn ye hali n'a sɔrɔ jamana bɛ ka ci o kama wale dɔw bɛ kɛ bon n tɛ fɛ ka don parce que an ye fɛn dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ n tɛ fɛ ka don i gasi la n b'i to i ka fɛn dɔw kɛ mais n b'a dɔn a kɔlɔlɔ bɛ tila ka bin jamana kan ni transition ɲɛna Sadio ti fɔ Diaw ti fɔ a fɔ ko Assimi de ka transition ni a tiɲɛna ala k'an n'u cɛ janya a bɛ fɔ président Assimi de ka transition donc a k'i assumer li kɔrɔ mais bi a k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ a nagakɔrɔ bi a ɲuman n'a juguman san 3 ale kan ka se k'o dɔn dɛ n'a tɛ se k'o dɔn o kɔrɔ an b'an dabɔ maliko la ni ala ye min kɛ don min na an bɛ o minɛ n'ale yɛrɛ ma se k'o dɔn san 3 kɔfɛ karisa bɛ n kɛrɛfɛ n ka conseil don karisa bɛ n kɛrɛfɛ n ladibaga don a ɲuman n'a juguman ale t'o dɔn ale ma se k'o dɔn san 3 kɔfɛ donc a ka paradigme falen yɛrɛ yɛrɛ kelen fila a kiteliya ka kalafiliko kɛ parce que maliyɛn tɛ fɛ ka kalafiliko kuma de mɛn parce que olu yɛrɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ labɛnnen b'olu bolo n'i ko kalafili k'an mago tɛ kalafili la non on a opté pour ça Mali tɛ royaume ye koyi Mali ko maliyɛnw ka taa kalafili mɔgɔ ye maliyɛn caman mana kalafili mɔgɔ min ye k'o de bɛ Mali mara an opté o de la ou bien ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ fɛ ka na n'a ye dictature la u k'u jɔ k'o fɛnɛ fɔ an ye bon désormais élection tɛ kɛ Mali la tuguni donc an bɛ dictature fanga de la maintenant o conséquence fana an k'o assumer maintenant ka to dɛnɛ nan tɛ jɛgɛ fɛn tɛ bɔ kɔda la vraiment a ka bi a k'i assumer ka fanga minɛ a bolo la ka teliya ka élection kɛ kidaliko min munumunu b'a da la vraiment parce que an bɛ ka kibaruyaw mɛn a bɛ ne siran parce que bi an bɛ diɲɛ min kɔnɔ diɲɛ galonso de ye ko dɔ kana na taa labɛn ka na
Kidal ko pour to ambulo donc o ku tela ka Kidal ko boy ka élection ni font labé aywa aller ka élection ke ka ta pour que ka boda ba fe sinon ko mi ka chugumina tiena ka foko ale se ka fendo glanina nununa en fait ka EDM ko ni fem fo parce que ni dans la CMDT kono et ko président ye war ko do fo milliard konoton kata milliard tan on la parce que milliard konoton ni milliard million kebe konoton donc fobi sénégalais be ka ban ku ka korte free CMDT ma ko fo war ko ka nyefo ku ka korte free CMDT ma tant que PDG min be ñom ma wuli ka boy o PDG fena wuli go kuma amika kuma woro mo la amadil ka mime mali fanga ko la no e chia ko c'est extrêmement grave donc voici ni domaine na domaine il be président de Togomé au là et c'est pas normal. Moi je pense à qui Togobo fait là à qui assumer ka élection ka isimo ni kola vraiment en bela jelen ka lafiya be au delà. Bado Escobar ambaro ka fo ni wati na kuko ni sira yoro do la sa ko do be énergie ko ni peta obola ka fendo fo sisan jamana kuntigi ankila ni negeti yoro e fanda e bibi na asira fanda la sa ina fo mamunu fana weleli ke chama yi hakilla di o siraoka awo ok président Simi aki ju joro la aki joro fi gela fa jamana kono apa be kalama ne bolo taabolo de kan ka fale fɛnw ka sigi sen kan mun bɛ yurugu kɛlɛ ka galontigiw kɛlɛ ka dunko juguyaw kɛlɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ne bɛ segin énergie kan ko 800 fournisseurs de tun bɛ yen ko sisan ko y'a kɛ 4 fournisseurs ye munna u ye bi de kɔnɔ k'a kɛ 4 fournisseurs ye 800 fournisseurs tun bɛ baara min olu tun t'o dɔn o mana bɔ yen n'i taara hôpitaux ninnu na n'a fɔra courant bɛ tigɛ hôpital la ça c'est un crime hali morgue a kasa bɛ bɔ i tɛ se ka don morgue kɔnɔ ala ni courant tigɛ sababu ye o mana bɔ yen recrutement bɛ kɛ cogo min ko 180 000 jeunes olu de bɛ la k'u bɛ fɛ ka don armée la k'u bɛ fɛ ka taa faso kuma bɔ mais o ye ko ɲuman ye o mais u bɛ t'u jɔ aran na certificat de nationalité nɔfɛ ne bolo le monde a tellement évolué que fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ i b'i t'i ka so dɔrɔn internet bɛ yen i b'i ka dossier bila ka taa ça passe donc a fɔra ko ka yɛlɛma don o ko la nin de la bon minnu bɛ k'a fɔ tuguni ko Asimi ninnu Sadio ninnu u ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ kɛ janfa ni fɛnw kɛra c'est vrai u ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ kɛ kɛlɛ ma kɛ o cɛ n'i k'i bɛ dɔ majamu ka dɔ majamu ka dɔ to yen i bɛ na ni kɛlɛtigɛ yɛrɛ Badu tora Aguelok avec plus de 117 militaires olu bɛ mun fɔ minnu y'u sacrifié f'u tora olu ka mun fɔ u ko non ninnu ye gɛlɛya a kɛra u ɲɛna minnu tora la dun minnu tora la marifa b'u bolo olu ka mun fɔ ne bɔra an ka bɔ o kɔnɔ soyons réalistes gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ u nana pour que ko gɛlɛya de bɔ yen wa jamanadenw bɛɛ b'u ko o la jamanadenw jigi dalen b'u kan n'i y'a ye fɛn caman bɛ ka kɛ jamanadenw bɛ k'u ɲɛ tugu kan espoir de b'anw na a b'an kunna dɛ sini bɛ sɔn ka fisa parce que ninnu ye danna mɔgɔw ye u ye layidu dɔ de ta u bɛ n'o layidu tɛmɛ an k'u to yen u ka baara kɛ an k'u fili u ka baara la mais si ça continue comme ça ce n'est pas bon donc ne yɛrɛ kɔni bolo dɔ kɛra ten sa kumaba ka dabila baara ka kɛ ministre bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fin minnu kan ka kunnafoni sanuman di olu bɛ olu ka kunnafoni sanuman di expertise fu an ka bɔ o kɔnɔ bɛɛ n'i ka baara dɔn bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ dɔn n'an bɛ débat la yan i b'a an fɛn fɛn bɛ débat kɛ droit ko kuma mana 90% diinɛ ko kuma na donc bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn bɛɛ kan ka kuma fɔ cogo la bɛɛ ka dɔn i kan ka mun kɛ i kan ka mun fɔ donc jamana gɛlɛya dunanw tɛ jamana kɔrɔ gɛlɛya kɔrɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ u ɲɛ b'a bɛɛ la u b'a bɛɛ kalama jamana tɛ jɔ ni sentiment ye jamana tɛ jɔ ni fisabilila ye jamana tɛ jɔ ni bilayi warasuli ye jamana bɛ jɔ ni réalité de donc u bɛ réalité bɛɛ kalama u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana ka sanuya kalata sanumaw ka kɛ président kura ka sigi an ka tɛmɛ ni baara to ye n'u yɛrɛ b'u présenter u k'u présenter mɔgɔ si tɛ se k'u bali u k'u présenter mais u ka acte poser mun b'a to n'u b'u présenter mɔgɔw bɛ bolongoni ɲɛsiw ma kɔnɔkulu de bɛ bi fɔ donc maa si ma fisa ni maa si ye Mali ko la n'a fɔra ko Mali an bɛɛ kan k'an jɔyɔrɔ fi faso ko la dɔw ma fisa ni dɔ ye Sanba ma fisa ni Demba ye Mali jɔ ko la donc bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fi faso ka jɔ a jɔ cogo la k'a fɔ ko karisa ye kɔrɔn fɛ karisa ye nin kɛ kɔrɔn fɛ la kasɛti minnu tɔɔra la olu ka mun fɔ donc sɔrɔdasiw fɛn fɛn ye kɔrɔn fɛ la kɛ u bɛɛ ye baara kɛ u bɛɛ ye dɔ kɛ donc an kana sɔrɔdasi bɔ sɔrɔdasi k'a fɔ ko janfa kɛr'u ɲɛna nin kɛr'u ɲɛna minnu sara dun olu taama jugu n'olu minnu bɛ balo la ye donc vraiment minnu bɛ k'o kuma fɔ u bɛ na ni bilala ɲɔgɔn na de donc
Assimi Kelema Norke, Sadio Kamara Kelema Norke, Malik Diaw Kelema Norke, Modibo Kone Kelema Norke. Ce sera sous-officiers européens Norke qui sont valérés. Ou là, nous togo tekafo. Donc, sortons de ça. Kafo fait un cœur ou yana. Akera to fana yana. Amaketo yana. Et moun tora la dou. Amakulu yana. Donc, ne bolo. Be damaka kan jamana ina. Baraka ke. Anga bo kele akono de kany. Et les beaux discours là, vraiment anga bo kono. Ou nana de kuba atlan. Ko atnyana doni bolo. Ou ka atlande. Ou ka doni re togo bui. Na ko ka atnyana nana ka atla atla. Ayadla. Si vous êtes venu pour ça, Adlande, d'accord. Voilà. Sama baloba, jamana kuntigi joro bise yake muyeni gela nuna yalma kalatan alere mugota a wati don folo abina keni la hala nun kono chogodi ka jamana to kalata bulu. Bon, jamana kuntigi miniti fla de bi voilà. Jamana kuntigi joro ni ko ki wa kuma fo kun se ga di kuntigi ko quoi. Puisque mɔgɔ minnu b'an kunna bi mɔgɔ ma t'u nɔfɛ u ka so u nana wa u ko k'u bɛ se donc n'u bɛ se u jɔyɔrɔ ye min ye u k'o yira an na k'a fɔ ko n bɛ se da la o tɛ quoi n'aw jɔyɔrɔ ye min ye u kan k'o de yira an na mais jusqu'à présent on voit que jɔyɔrɔw ye min ye halisa an tɛ k'a ye quoi ne yɛrɛ raison pour la hier kunun yɛrɛ ne yɛrɛ ye ɲininka n ko tuma n ko assise nationale de la refondation min kɛra o ma assise nationale ma énergie ko volet ta énergie ko la parce que volet ta kalan ko la et puis ministre de la refondation mɔgɔw da sera ma mɔgɔ caman ko ministre dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ i t'olu yɛrɛ i ɲɛla yɛrɛ ni remaniement ma se bon ministre de la refondation o tuma ale ka refondation kɔnɔna la gɛlɛya minnu filɛ nin ye olu ni gɛlɛya nin tɛ refonder ya donc olu ye aspect de ye an ka ŋada on voit que fɛn camanw taara ka don miragew feerela mɔgɔw ma kow daminɛw ni fɛnw puisque ni ɲan ɲininka avec tellement de résolutions des assises nationales de refondation on pensait que an bɛ wagati min na i ko sisan nin fɛn ninnu bɛɛ bɛ refonder et an tɛna bin ni gɛlɛyaw kɔnɔna la quoi et min ye kalata ko ye voilà pour le président ne bolo option fila de b'a bolo soit an bɛ wagati min na i ko sisan u k'u teliya ka élection kɛ ka fanga di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɛ se ka jamana dayɛlɛ ni jamana wɛrɛw ye minnu bɛ se ka permettre partenariat ɲɛnamaw bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu bɛ se ka pallier cogoya min na parce que jamana bɛ mara ni o situation de bon ou bɛ option filanan ye min ye n'a ma ɲɛ yɛrɛ k'a tɛ élection kɛ ko élection tɛna kɛ ko a bɛ to yen nɔ a bɛ prolonger ka taa parce que ko dans un bref délai fo an bɛ yɔrɔ min na ko bi délai ma fɔ an ɲɛna an t'a dɔn a bɛ kɛ wagati min na ce qui est sûr ne kɔni bɛ min fɔ gouvernement filan kunna nin ye je pense que gouvernement y'a ka limite yira si les ministres tɛ exécution kɛ fo ministres bɛ bɔ ka dénonciation de kɛ pour moi là c'est un aveu de l'échec donc n'a tɛ ɲa k'a tɛ élection kɛ a ka gouvernement in bɔ yen a ka se ka gouvernement wɛrɛ sigi gouvernement minnu bɛ se k'u ɲɛsin prioritéw ma en même temps ka baromètre de fɛnɛ di k'a yira i nakun ye nin de ye en même temps nin gɛlɛya in de bɛ yen nɔ o de kosɔn an ye dɔ in bɔ yen ka na dɔ in ma bɔ yen nɔ k'i cɛ ka ɲi n'a ye ou bien k'i kalannen n'a ye dɔ in bɔra yen nɔ de parce que a bilara baara mun na a ma se k'a kɛ donc e nana i jilaja nin wagati in kɔnɔna la i ka se ka nɔbɔ ka yira an na ou bien i ka se ka fɛn dɔ produit ka yira an na qui puisse nous permettre n'an ye wari bɔ ka don a la a kow ka se ka ɲɛ mais élection tɛ kɛ gouvernement b'an kunna ɲɛ o tɛ ka se k'an mago ɲɛ finalement an bɛ taa yɔrɔ min na an yɛrɛ t'a dɔn a na dilan kɔni bon a dilanni an tɛna fɔ k'a tɛ se ka dilan mais an kɔni filɛ nin ye an kɔni ɲɛ bɛ ɲɛ min la nin ye ɲɛ in tɛ ka se ka puisque n'i ye an ka autorité ninnu jateminɛ u bɔ o bɔ k'a fɔ ko problème filɛ nin ye solution ye nin de ye an bɛna kɛ nin wagati in kɔnɔna la o tɛ kɛ toujours tɛgɛ de bɛ taa jɔ mɔgɔ dɔw la k'a fɔ ko san 30 a tun bɛ tan tɔ san 20 a tun bɛ tan voilà jamana karisa de nɔ don ainsi de n'i yɛrɛ ye mɔgɔ dɔw mankan mɛn ko réseaux sociaux ka yɛrɛ b'a ye ko olu ka compte yɛrɛ sirilen don ko o ye karisa nɔ ye kɔfɛla la yan fɛ ko influence ba tɛ compte la bilen k'o ye karisa de nɔ ye des conseillers minnu bilalen don jamana ɲɛmɔgɔw conseiller kama
ne hakilina sugu i b'o de ye olu nɔfɛ ou bien mais aspect moral ye tu vas te poser des questions. Samba Balo ba ambi fo ki wale ɲuman dɔn e ye activiste bɔlɔlɔ sanfɛla la Badu Escoba ale ye kunnafondila ye Boubacar Petawo a fana ye kunnafondila ye an ye wele bila ninnu de ma bi jama ko di ka ɲɛnɛmaya walasa ayiwa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ sisan an kumana o de kan kosɛbɛ jamanakuntigi yɛrɛ ayiwa a jɔyɔrɔ ye mun ye nin ko la an y'an da don olu de la an b'a aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu y'an sigi k'an filɛ aw minnu fana tun bɛ k'an lamɛn an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo jɛmukan in segin bɛ k'a kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 waati kari fana segin bɛ k'a kan nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la nin tun ye a tago 119 de ye o tuma ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo Musa Sanogo bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la arajo fan fɛ Lamini Kulubali Musa Hayidara Mulaye Ture ka taa se min ye Salimata Wederago ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo olu de tun bɛ ka jaw fili fiɲɛ fɛ an balimaw Ala ka su hɛrɛ caya k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ